ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي الله تعالى تنو كبركدا كنيني مسابالة فأكمل صوابا مفتوني كتاو أنينغنيتا بلجرنا kishini nema chaman babolo ambo nyina fe akushuru akajon na mandika jomi kada yekatime dan fembe kan na nyoma dan na nyotina dan tuguni ani anka walanda bi nyona ni Allah Ta'ala ka nyen amina do sura kura kono bi insha Allah Ta'ala sura ni ala sona ka toda tirila ala sona ka toda ka cidin bala na kan nabi nyumamba no de sayidina Ibrahim alayhi salam ni sura aya biduru ani fladu wa aya biduru ni fla abele jelen jigina makka kono doni dunke fanchaman ka kuma kana do ya yira kafa ya kilimba kono ko jigina madina ngo ya shazu ye machama matawla nga jama fanchaman be munka aya ni bele jere ka jigina madina makka kono nan wade kama suran to be da ko makka sura do ko madina surate an ko makka sura ni madina sura fo to ko flabe ala sura munun jigina la kiraka ka to maka abe folu makum maka sura wal masura munun jigina kiraka yana ka hijira ke abe fo fana makum maka sura sura min jigina la kiraka ka to madina o ye madina sura ye wal masura min jigina kiraka alayhi salam hijira kelen ko fe abe fo fana maka fo ko madina sura o to mo fla bele jelen da farani sura la amba fo ko maka sura do Allah Ta'ala ya jigi alakraka sallallahu alaihi wasallam ka tummaka wal mayani alakraka hijra ke alayhi salatu wasalam suran jigira mun ka sayidina Ibrahim alayhi salam don gelaw ka sege sege la ka to fora qur'an ko no shin bi woro ani kononto noy Ibrahim alayhi salam wa doni dunge be benaka tawhidu tigu bele jelen ka nyema ko sayidina Ibrahim do alayhi salatu wasalam wa mashimadnan fana kadnan bismillah ka sokono ko katime Ibrahima ka ore kama dongalaw ya fara toka ko Abu Difan ko kadaka dunana donka hali ala krayini gale alayhi salatu wasalam ko Allah Ta'ala ko Qur'an kono wa takhaza Allah Ibrahima khalila kalau Ta'ala Ibrahima minaka katiri kumuna Allah Ta'ala Ibrahima sugandi tiriyal kray jabi jumada alayhi salatu wasalam kulli ta'amihi ta'ama ko Ibrahima kamala dumini de kungacan ni duna jigina fe kuma be green ka balo de takadima wani desebato ye fantai na bora kalama seko imunye kabake doni gala be benaka ko Ibrahim alayhi salam ko duna fana baw ko lu bele jeren ka nyema tariku tugu ya yira ka kuma kuma folo minye samara do islamiya kono ko Ibrahim do alayhi salam ma folo minye kulushi do ayirela islamiya kono ko Ibrahim do alayhi salam wala kira dilla ka zerabu dota ka ba do ala asira kimin nguru yoro la yabo akoni yaw fa Ibrahim ka tasrai me kira yere ka tasra kun garata fi siridi sallallahu alaihi wasallam don gela famba bi munka ma folomi alkaba jo ko Ibrahim hal no sura tafsir tigu ni siratu ye kuma wore fal melekaw to go forala adama to go re forala do re nuhon fala ngadallu kenema mumbe ko ma bi seki bolo daka قد إبراهيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل على قوة من إبراهيم كوكما من بك سوبازي من قرطة كبوصولا أنا دينك إسماعيل عليهما السلام دونغلا فانشامن بي ما فلوميك الكابا جوريكا إبراهيم دو صلى الله عليه وسلم أفركم ما فلومي بمشي أي شي جمان يا بمشيلا كو إبراهيم فنال shi jema kaya ibu moshila yoromi aya tufa kaba boy kala kwa makaba boy muna akwala shi to ufinin ngani ngelen ala kwa makatoi inama huwa nur
koni noro dodi ne Allah taala sona kamun yami shila akotumala ni shije karan noroi ma nyini fe kanjidi noro la fazidni allahumma nura alay kan noro do farangan noro ka ko ibrahima folo de ye o shije ye abu mashila ka toy dina konona kodo dan fe on kala ala kote wa yera ibrahima ka shito sam bishegin de la aya yere sigi nege koro ka yere seriji ayeni ke ayere la ala kilin ko fe ka fay bil qadum ala krayu fana hadith sallallahu alaihi wasallam imma ka ke seme wal ma ka ke dugu ye munto ko qadum ni bele jene mese ka fala wa yere ka fa ibrahima de karam ma folay mun nana ni nege koro sigi adenge ismail we denge folay ayo seriji ko shito santan sabala aden flana isaq ayo seriji o shi san wolon flan nyona dogo ko ku nyogon kele nyogona kaye isaq kaye aseriji otmana muso ajar noye alakrayre mo muso ya bisimuma adona ko muso folo mi serijira ko do muso folo mi klo sogora ka bugli kala fena ko do hal mo folo no sogora kale de do noye ammo muso amba ajari na bora afriki konoya misra jamana wa ibrahim alayhi salatu wasalam ni bonya banu no Allah taala ni besemba alela anaka dimaya al nan tara hijila barada madobe ulubeke abedo na ibrahim adela al kaba mununi ko fe sofan marwa boli adona furmuso de lamba ajar hatta hajar la swadi osigili ni fina dona ibrahim adela alayhi salatu wasalam ale de senof la vitri kono al kaba krefalala nabe fama ko maqamu ibrahim ni al kaba mununu shin wolon vlaibi jo flasili yoromina ibrahim de senno be vitri kono nana hatta ali hijidon be talimi ken mina nambe tabagam fagai katashitene bonkei nimbe dona ibrahim anaka dembaya dela ale yere ana denge ismail ani ismail ba noy ajari nimbe donal wode kama doningalaw manyo soso ko ibrahim de abul anbiya kon nabi nyumon bele gelin fa wode sayidina ibrahim utmana ni allah taala yisuran dala allah taala ka kodon kofe anyere be ba do kom mogodo akaka ni suran do toy wala ni suratu dala ko suratu ibrahim aya biduru ani flan yogonado abele jelen jigina makka amba nyini ala fe famu min ba kono ni wala wala li allah taala kanini aw bele jelen jiri ala na bismillahir rahmanir rahim barakatan wa isti'ana alebina barka nyini de la anika klaka de menyini masaba allah taala fe suran keme ani suran tan nani qur'ane kono keme ni tan saba bismillahir rahmanir rahim nana bela jelen damnela nga bismillahir rahmanir rahim a hakke ni suran be hakke fana yekele kadaka suran do yera no suratul naml allah taala ya fo kono shiafla me suran keme ni tan saba o de damlera ni ay to kele o madamine nay o de suratu baraa namba fama ko suratu tauba ate o de damnena otuma lebina barka nyini de la anika klaka de menyini allah taala fe ala kira ko alayhi salatu wasalam ko silame ka ko bawo ko babe na madamne ni ala tobai ka kunce ni allah taala tanui ko babe ke ko balangulai fa huwa abtar ko nafatso ko la tugune o kara ko balangulai wari kama ala yere sona aka qur'an suran ka damne ni ayre tobai bismillahir rahmanir rahim ka damne ni ala tobai ala mi jiyen ne mallabolin tigi ale allah taala min fane ne makrenkreni tigi am fane banka kalanda mineni o allah taala tobay na alif lam ra allah taala nana nini abe famunu makol huruf muqata'a qur'an sura mugani kononton olu damna ranini chogodi do tabita duru la ina fa suratu maryam do retati duru bonnanin do ere sabay do yekelin kelinyi ina fa nun sod qafu do yere fene flay ina fo hamimu do yi sabay ina fan flani na chugomi alfu benina lam benina ra o fana benina otuma allah taala nana nay kunjumena allah taala de bodo anti bodo hanno soro doni dunge do yu jija ka korodo di ala hanno soro do ye korodo fo ala nga ala kra alayhi salatu wasalam amma me ko ninye akoroy ay kuma mun koro fo sabawi ni hurufu muqata'a ala kra damase akoron sallallahu alaihi wasallam otuma joro mi be ambolala am fene ba fo ala de ba ka kuma la nyinin don kuma mi alf lam ra kuma mi ni oye o koro no la nyini amba sembe kata allah taala ma adoniyati am yorala kanga koro dodi ama na don galaw ko ni tamashiya dodi sura munun be damne ni urufun ni
kona nya suron kono nan naje ameta sura damnara ni harfu mununye o de ka can suron nun kono amena yi alfu ka can ni suron kono lamu fene ka ca kono ra ko fene ka ca a kono nana o koni tamashin min be koloka nano koni borala ambe soka barika koro don me hatta ali karamugo weraw da kono ka koro de ni o tuma o jafariya koni te ana kadda kadda lute ambulo kamene ka bala kirayro la sallallahu alaihi wasallam ka fo koni kuma koro de ni o tuma alaba ka kuma koro don kuma mi alfu lam ra kuma kami nyoyi Allah taala de be akoro don na kitabun Allah ta'ala ko kitabu do kitabu jume qur'ana min flamulon kada ka togo chaman bala ninye atogo doyi kitabun Allah ta'ala ko kitabu do noy ni qur'ana de anzalna ali Allah ta'ala ya jigi ala kiraka sallallahu alaihi wasallam qur'ana ni bora sanfe de ko ka jigi kiraka alaihi salatu wasalam ni meleke jibril ka wasitai ale de jigina samwani saba kono abetoka dikira ma ko Allah ta'ala ko kanani ay ngameleke yere ka kumate Allah ta'ala ka kuma kan ala ko ni kitabuni kaya jigi ika li tukhrijan nasa wala sayka moko labo min az-zulumat ka bo kafriya dibila kadaka kafriya dibidi hanno sura ka sokono na be noray kafriya dibi hanna yere tamatolo ni tasuma be bo adda kono kafriya ni won dibite kadaka yelente kafri duskonna ala duskon da norole no do ala ko kam mawla bo kafriya dibila ila no kataslamiya noro bakangu sanfelala bayra ni mami bora kafriya la ka islami i bora dibi do de la kana noro do kono nga mami bangira islamiya la ale rete adon ore kam umar bin khattabi ko aka kuma dola kuma shite islamiya do mami ti jahiliya do la ya'rifu al-islam man la ya'rifu al-jahiliya ma shite islamiya do mami maddoke jahiliya ko dombaliya kafriya ni jo bato ni maddoke ula ni do na islamiya kono kiti jiado al o koro mami bangira islamiya kono kamwa kono ka korobaya kono ani mami bangira kafriya la kamwa kono ka korobaya kono olu ka jiya soro chogoti kelenye islamiya ni kono nana otumana Allah ta'ala koya ni kitabuni jigina e Muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam wala sayka mugo labo dibila o dibiti dore kafriya dibide do katanu ye yoro jume ko katanu ye noro la o noro fanati dore islamiya noro de kodo na bi izni rabbihim nutigi Allah ta'ala ka gnyi o korom mati bo kafriya la ka islameni ala ka gnyete ite bo dibila kata noro la ni Allah ta'ala ka gnyete ko ki kanda kata siram yi sim masa ani masomin tanonen ila suratul aziz al hamid masa kasralla masami yi sim masai sembe be masamina o kasrat al hamid masami tanonen fenad hal ni danfen ka tanonite ali Allah ta'ala tanonen kasro danfen ka tanoni yerete otumana kira ni kitabu jigini kale wala sai kan mogo bo kafriya dibila ikatanu islamiyan norola ni mogo ka ala mogo yere dan masa ala no ka jinye de ye ka tasiraka sirami sim masa kasrai masami tanunen do ko kasran na الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض kale ala de masay fen fen be san kono o beyale Allah ta'ala tay khalqan wa abida fen fen be dugu kono abeyale Allah ta'ala tay khalqan danina wa abida ni jonyala allahi nanya yeni saban chogola hawo mun be Allah la ya maksurud amma foko Allah no tarabu kanke chogo nyumana kanka ke marfuudi Allah kadaka mubtada wa rabukana furadama ibayi madmumun no yi marfuyi ni yalla je Allahu allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa kalana tanfene qur'ane kono kun ibn kathir antabina chama ulu ya kalane ko Allah ulu ma foko Allah ko Allahu allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard Allah ta'ala de masai fenwo fembe san kono abeyale Allah ta'ala tay fenwo fembe dugu kono kabele jele yale Allah ta'ala tay na munu ya yira ka foko mashhur de Allahi ulu ko kuma kan do de tigalen do kaboy kuma kan jume do alhamdulillah
kakan ka kalantindi alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard tano be masay masam min fenwo fembe san kono abe atay fenwo fembe duguma fene ka bele jele atay ina fosoron do be duguma lala no de ila fi quraish ila fihim rihlata shita'i wa sayf niyata kala je kuma do reti galona ni kuma damene la kuma jumay ijabu bi ila fi quraish ay kaba ko ya quraishu de gelendo baramina otumana nimma maqduru laje kuma do la tafsiri rebe gelayma kusube ni fenana ko kuma do de tigera ka kuma do toy o koro fen jumay alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard tanobe masay masami fen fen be san kono o be o masatay fen fen be dugu kono ka be o masatay ko de kama hawni kara maksuru ni yorola ngana kara marfu ya kara maksuru ya shiti koro de yelema Allah taala ko kale de masay fen fen be san kono abe yale Allah taala tay fen fen be dugu kono ka be la jele yale Allah taala de tay na wa waylun Allah taala kul lajabba fana bay lil kafirin kafiru de munu fisri wala yara Allah taala mo mason ka tuka Allah taala ko ka bol lajabala kul lajaba min ka gele lajaba mi lajaba gele man bay ko knoni galo no ye lajaba ko be kafiru yi don ngala do yira ko waylu ko dinge do de do jahannama kono nan ni jahannama kono de on jenina jeli sumunu be bola ni new ani ji sala sala kuma sabalo taala bo faranyon ka ko bla dinga min kono ko dinga de togo ka foko waylu o donin dunge do ka cesri o ka jija la jabat do de konin do jahannama kono me jahannama kono so togote ase jahannama ale so da wolon vlad arjina o yeshegi jahannama wolon vla fen fen nana ashi togote ko waylu ashi togote ko ghayyu fa sawfa yalqawna ghayya o ghayyu fane o fane adama la jaba de jahannama kono so togote otumana togo munu nana nunte ala me la jaba do de do jahannama kono nana mogo ye munu bana Allah taala ka kunyam ala ko ni la jaba be kafiri munu bana no ye ala batu baliw kol ka bol la jaba min ka gele jahannama kono ko waylu ni nye olu kafirun nun de ni yoro na alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya 'ala al-akhirah allazin kafiri munu yastahibuna alhayata ad-dunya nube jiyen nyama yani lekan alal akhirah kiyamatani sanche kafiri munu yere di jiyen nu sona jiyen na tani fitini ndema ka ala ko ye ka toy ku senda ala ko ka mo makala ay so ala ni saray be kunu kiyama kene ka yo ke ziri o yo ke galoyi umma so ama ala ko la jababu lu kafiru de munu nye jiyen nyama ya sankorota ko de kanu kiyama nyama ya ni sanche aseni jinya kanu bonyara mawma duskuna katime kiyama ka siga shitala itika ala batolai ni kiyama bonyara mami duskuna katime ala ka siga shitala ikra limana joy isona ala tama iyere ko Allah taala wa kafir munun do kali Allah taala ko muma ko ti kafir wore munun ye jinya nyama ya de kan yastahibuna alhayata dunya jinya nyama ya ku yo de kanu alal akhirah kiyama nyama ya ni sanche ko kafiru de kodo waylu be ulude na ويصدون عن سبيل الله ويصدون عن سبيل الله وتدا وكبرت جوما كوبكلا كبلا منين دون الله تعالى كسرانين دونينجي ولوير ما كسلامي ما تكسلامي ونينا ودي صدوي ويصدون عن سبيل الله وبو بلاميني الله تعالى كسراني كم ماشي كنا دو سلامي عليا an yɛrɛ ma kɛ silamɛ ye o t'a bannen wa an den ti don a la an balimasurun ti don a la an seko bɛ maa o maa la dugu kɔnɔna na k'o fana ti don a la u ye sira baare mɔgɔw ɲɛ o kana kɛ silamɛ ye wa yabghuna iwaja o bɛ tila k'o fana minɛ k'o kɛ jɛngɛ de o kɔrɔ ka lagosi ni dɔgɔyama ta ka silamɛya sɛgɛrɛ n'a ye u yɛrɛ ma don a la maa ti don a la u ɲɛna wa o bɛ tila ka silamɛya lagosi ka dɔgɔyama d'a kan k'a sabote hali n'a ka di ye k'i laban a la a kelema ina fo dumuni do be ya kade ye kusube ngani do na sigi koro ka dumuni ni nyugun to kuma fo ka la gushi i ka dumuni min kade be kla ki bal muna ayella gushi jugu min dai ka dumuni ka wode kama yi bal wode kama ala kira jugu kunta alayhi salatu wassalam hal ni dumuni min manda ya taala gushi no ta nyugura dumuni do la me mo ya do anyana makuma wode
ere ku iti silamaya fe memma ti do ala nyana ala ko de kama waylu be tadda ni kafirin nun ka jahannama kononana u yere maso mama do ala nyana o klara ko silamaya mine ko ko ka jenge dine de ka la bushi ka doga ma chaman sa ka da dine ne ka na ulaik ala ko lu tigila mamun fle fi dalalin kunun be fili de kono ba'id fili min yoro kaja fili min kanda kaja nyona matire to fili min kono ka kanda sira yake be segi ko kunun dodo uma ka islamai mati ka islamai wonyana uma ka islamai o klara kala gushita ka islamai ya segarani ay ala ko ni tigila mawo be fili kono de wa ko fili min fene do ka kanda kaja ula wala kama doni ngalaw yaira ko jahiliyati wati ye kumun temera jahiliya ye wati bay munu nye bara jugo ke jahiliya kono nu jugo yera mamina wati mina ko kuma be ke uluka jahiliya wala kama kira ko ali salatu wasalam kal kufru milla kafriya ye tasra kelene kafri abebe tasra kelene la kunu kafiru u desra bara mina be kafiru bu disi dawdela kunu kafiru u donani tamashiyen mi bi taw fana be dono kelembede asa ala fle kan tamashiyen fen fe fo kra ka wati kafiru la ni anga bi wati kafiru la ja beti geleya anti ke islamay mati ke islamay anyana o ko fe fana me kla ka islamay ala gushi ka doya hal sanin jogo kene ne banga bi kafiru la ni kafiri madese hala bi mamin don dama o ti ke islamay anyana wa to ko cinye fen be na madesa bo beta ka islamay sigara nay ere bora chaman kalama la gushi kolokolo dara islamay ka misru ka la gushi kolokolo dara almamun ka kafiri jamana ka hal islami muso nu ka fini kolokolo doga matara ka dauka hal qur'ane doga yama min dara qur'ane ka ni san labanuna e bora chaman kalama o bayira ka fal kufru milla ni wati kafiru ye doga ma min da islamay ka aw ka bi wati taw na majugo yani kunun taw yi buku ladige ko nu senda ma senda nok otumana nu bebe tasuma kelende kono kadaka jana mati klaw kunun kafiru wa benin jana maso kono bi taw wa fene benin kono tede kafiri fenfe ka bara kara kele a beba yere jana maso kelene kono nan ala ko kono nu bebe la jaba de kono la jaba mi blenen kadaka ube flela filim minni ani kanda ka janyo na ko sobe na وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه على قوة لما تشيلك تشيدين فيو من رسول نكرا كالي على ما تشيدين شيء إلا بلسان قومه ليبين لهم فو أمو تشيدين تشيرمونو ما وني تشيدين تشيرمونو ما تشيدين متكمني كان يابي منفهم ودي بلسان قومه liyubayyana lahum wala saka franfasiya dumani nota chide mimbe ko te arabu e ka kanwere do da ko katara kuma arabu fe o arabu dunto kame abenyana bawa o era kaja arabu do ka bo arabu jamana kasa kani joanga misire kono akabe wajuloke aka wajulo ayabe fo arabu kan mashite mumba ka kuma tarjama ka interprete o ma masoro masigile meto misire kono ambete wule kan ko do muna akala nendo sigatola me abaka kuma ni kami amti fende famala iya me ika kuma ye noblana ika kuma kanya me de ka fam enganante ika kuma yere korodo ika kuma be mun no de blan aseka no shi de blan wode kama Allah taala ko amma cidin shici ka bo cide una fo cidin cira jama kulun mina o jama kulun ne ay cidin ci no de enote isa la je isa kunte arabu yu isa kuma kami ma o yaramiyad ramila isa kume kuma ulu kaunel ne ibrahima la je ibrahima fana kunte arabi ale kume kuma kamino ya ibrahim ne musa la je arabu kunte akume kuma kamino ya sarraniyai ala kira alayhi salatu wassalam arabu kundo afana kume kuma ka arabu kandela on Allah taala kunye kando fobachi shiya werema muntu kame na fatiyala wala kama Allah taala ko amma cidin shici ka bo cidina fa kadula maune li yubayyana lahum wala saka franfasiadi ama wani aya min fle ani anyogona aya min be qur'ane kono ni de doni kelaw kadda mi nyaayira kamise kam tuba ko fa kan woni kala kele bambe ni ka tuma tuba kam fo kam wala la mutara ko kay ka tuba cien e abe cien choko cien rashita
imam shafi ko ne ayira ka kuma kani joka khutuba kalan kanwere la hal arabu kan kiliman yal ke ka juma ciyenen parce que ma khutuba kala ayof ngani kuma damine ni arabu kai ka to dafa kana misrila mawbi kami me ko bashishita wa ma ye ko don ngala do foronyo nga kana de ka ye abu hanifa shafi ahmad maliki ko do ko ni kutuba koro yele makka bo arabu kana ka ke kanwere ke ka juma ciyena an ko ni mayenga ka amayenga asga al qur'ane arabu kan ala kirama be korodo ala yere ya do tafsir ala kiraye sallallahu alaihi wasallam hatta al qur'ane mi refle kan do yera kono munta arabu kan yere kelma do bi qur'ane kono don ngelo kal lasli farsikay do ko do be o lasli re o ethiopian ka kan no e habasha kai ajigna ala kira ka wati mi arabu kam be nu ba famu ala ye kelma do yere yele makka ko lui wala safam ya yere ka se ka jedi chogon angana kere kan yi jom maw nye koro ibe kutuba be arabu kan bamanan ganzala e ka shaka kanzal ko mo kelon ga klaka na fasura e ka juman ka wuli ka taga bara kenoi o be ke chugoti anya te ke chugolal atuma allah taala yere ko ya ma cidin shi cidin na fakata surale ala ya ci kera munu manolu nede muna li yubayyana lahum wala saka franfasiya ke ci kera munu na ka franfasiya ke wi parce que nuti ka kame ka franfasiya ko ni zurudi na fashita na fayudillu Allahu man yasha kuma ni franfasiya len kofe kuma ube fili ala ka jiye kono ala mana kanu ma min kafli wa yahdi man yasha ma bi kanda fene ala ka jiye kono ni ala ya kanu ma min ka kanda nate kuma fora kabaw kuma folen kofe jama be kila katani flade amelen kofe ko do be son be sira jelen ta ubi kanda so amelen kofe do bu ban ube ta filisra de ta oni filisra ta kuma kofe itse ka Allah taala jalage kala de fili de ala ta mi fili de ala taali filisra ira da madina kuma ta ki fili sira flade ira lila wala sai ka kala barka da bay wal mai ka kafiri alam imma shakiran wa imma kafura ikala wala nyundo wal mai ka fisra walam ala ko yoro werala fa hadaynahu najdai ayada madin dan ko kasra flade ira imma ka islamiya sirata ka kle wal mai ki baslamiya sira ma ka kafiri sirata ngani kira kafiri wajala kitin ya shalam ala ya yire la kabaw ajare ere de kan israt utmana ko kuma franfasiya len kofe ma be kla katani fasuga flade ma do be kanda soro ni ala ka jey ko do fene be filisra deta ni ala ka jey ala mi filide ngay filila ala ka jey de kolonana na wa huwa al-azizul hakim kalim masaba alaye sim masai Allah ta'ala yi ko don masafene sim masado fangabe ala sembe sirafe Allah ta'ala yi ko don fene masai na yi kuma fo wal makka kubla yoromi ite fiye shi surala ibado kuni dara abla minande kono di foshide te ala na ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا على كوتشينير لا كلي موسى تشي ناكا كبكوي التعقيد مع القسم كوتشينا على يكلي ككلاكا كلي ليغلا تكوني ولقد أكوتشينا من كلي أرسلنا موسى بآياتنا كالي على موسى تي ناكا كبكوي o kabako do e fen jumay musa kata kam gonu num bo fili kono no e kafri ya fili ila nur kata kanda bakangu sanfeda ase musa bangiram misra jamana de ka egypte musa korobara masakere de ka sokono no e fraunay foka shi se sam bisabama abe frauna ka sokono wa fasam bisaba be misra ka chamanya na ko frauna del ase atromoro chugum no na nyi chamana ki boro la kateme
nga fagali de kɛra musa bolo misira kɔnɔ kamalenin dɔɔni dɔ sera ɲɔgɔn musa nana kabe farali kɛ a ye cɛ gosi o kɛra sababu ye cɛ sara fa waqazahu musa faqada alayhi musa y'a gosi yɔrɔ min na o kɛra sababu ye cɛ nin binna ni le kɛra sababu ye ni gɛlɛya nana musa sɔrɔ misira jamana kɔnɔna na ala ye yamara di musa ma k'a ka bɔ ka da ka firawuna n'a ka mɔgɔw bɛ ka ɲini k'u b'a faga musa bɔra o de la ala ye sira dɔ yira a la o sira de taara poyi fo madiyana musa taara baara la madiyana san 8 n'a y'a o kɛ a bɛ muso sɔrɔ nka n'a y'a dafa taama ko bɔra a yɛrɛ yɔrɔ musa ye san 10 de kɛ baara la o tuma na madiyana cɛkɔrɔba y'a denmuso di musa ma an t'a fɔ ko shuaibu ka da kan an ma dalu sɔrɔ o fana na madiyana cɛkɔrɔba k'a ye denmuso di musa ma musa n'a ka denbaya n'a ka bagan bɔtɔla madiyana u bɛ sahara kungo kɔnɔ belebeleba kɔnɔ alaw taala nana ci di musa ma o cogo de la o ci ye fɛn jumɛn ye minnu yɛrɛ bɛ k'i ɲini k'u b'i faga sigi ka taa f'u ye k'o tɛ ala ye ko ala wɛrɛ bɛ yen mun tɛ ale ni ne kama musa ka mission gɛlɛyara ka tɛmɛ ciden ninnu bɛɛ kan kuranɛ jiginna mun yɛrɛ kan o tɔgɔ fɔra kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 4 de nka musa tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 100 ani siɲɛ 36 dɔwɛrɛ si tɛ a bilara mission min na mission gɛlɛmanba don mun bɛ nɔfɛ k'a b'i faga ala ka tila ka ci dɔ ye da k'i ka taa fo tigi ye k'a bɛ k'a yɛrɛ kɛ ala ye ko ala tɛ ala ba de ko n ka na f'i ye k'i taa ala ye o ka nɔgɔn wa bara nɔgɔma tɛ dɛ e yɛrɛ bɛ siran fɔlɔ a kan'i fa o de kama a fɔra yɔrɔ min musa sina kan'i ne fɔlɔ fɔ ala ye a ko ala dankun bɛ ne ni karisa cɛ dɛ e dun bɛ ka ne bila ka taga a fɛ yen alaw taala o ko ta i bɛ n ka kɔlɔsi kɔnɔ a ko tuma ala i bɛ n balimakɛ di yan o bɛ fara ne kan o bɛ n dɛmɛ walasa n k'e ka ci nin lase cogo la musa seginn'o de la ka taa firawuna fɛ yen dɔnnikɛlaw y'a yira ko bani israɛlaka 600 ko de tun bɛ misirakaw bolo jɔnya la 600 o de tun bɛ Egypte jɔnya la israɛliyɛnw ani egyptiɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a ko ma daminɛ sisan dɛ a ko ma daminɛ ka daminɛ 53 la kɛlɛba dɔw kɛra 69 kɛlɛba dɔw kɛra 76 kɛlɛba dɔw kɛra Israël ni Egypte ni ɲɔgɔn cɛ kabini musa ani firawuna ka waati kɛlɛ nin daminɛra o kuma fo kana bila bi la hali sisan o ka alaka n'o ye relation ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ relation ɲuman tɛ ka da ka dakun kɔrɔba dɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ tumana musa nan'o de la firawuna ka jama di musa ma k'a ka segin n'o ye ko ka taa n'a ye bani israel kɛlɛ bɛɛ bɛna daminɛ nin cogo de la ala ko tiɲɛ na k'ale ye ci don musa da a ka taa ka mɔgɔw labɔ firawuna n'a ka mɔgɔw ka jɔnya dibi kɔnɔ n'o ye kafiriya ye ko ka taa n'o ye nɔɔrɔ dɔ la n'o ye ala bato nɔɔrɔ ye batigɛlen kɔfɛ na وذكرهم فرعون كم مغويكو حكلي جيجي ني فن جمعي بأيام الله ني الله تعالى كدوني ما دو تمرا كوي فرعون يالا يو هلاكي دي ام بي حكلي جيجي ني ما سبل الله بي فن هلاكي نو هان كم مو تمرا كوي ني الله يولو هلاكي كو بانا hudu kam maw temere nye ala yolu fene halaki ku bana salih samudakaw olu temera ka ko ifrauna nye luti kam mogo ala ni be halaki ka ko frauna kan nali nye wa zakkiruhum bi ayyamillah ki ku hakili jigini ala ka dombawi ala ye che baw halaki domina e ka frauna fene hakili jigala na sona ala taala be atoy halaki ta soro ngana bana ni manunu halakira chogomi ala taala ba fene halaki o chogo kelen pela ko ta ala taala kenyade ni doni dunge do ka fo chogoyi wa zakkiruhum bi ayyamillah bani israila kamunu yere be firawna na ka mugo bolo iku hakli jigini ala ka dombo yi o donye fanjumai abe toro ba do kono bi ciedu me ala ye nema ke maddo ye ka ko awnye olu ka toro kunga bonawtai akana jigila tigi akana timinangoya kala ka here na kan nema be kofe iku hakli la jigini ni fene ni ya fo chogo doni na obibe ni ya fo ni chogo fene na bashi tashila insha Allah ta'ala na inna fi dhalik ni kuma min filɛ n'a bɛna tɛmɛ musa ni firawuna ni ɲɔgɔn cɛ la ayatin ala taala ko kabako ko camanba de b'a kɔnɔ mɔgɔ min y'i lamɔ kabini ti fɛn kalama fo ka t'i si se san 30 ma fo tigi yɛrɛ tɔgɔ ka da e kan e ka boli ka dugu bila ka tila ka segin tuguni k'i ɲɛsin o tigi ma k'e ye ciden ye e ye nabi ɲuman ye bani israilaka minnu b'i bolo jɔnya la ala ko n ka n'u bɛɛ minɛ k'u bɛɛ ka libération d'u ma an ka sɔrɔ ka taa n'u ye bani israila jamana kan ala taala ko nin ye ko belebele de kabako don nka bɛɛ b'a kabako dɔn ayi
likulli sabbarin shakur sabali kela baw ani ala wali nyuman don baw kulu de ba do ko kabako ba ko note munun te ala yere ka ko kalama ulu te ala ka kabako ko do wala kama Allah ta'ala ba fo chamana li ulil albab mamni hakli batugoyi kadaka hakli te do law enya be ma chamana kungulo ka bo fushita kono kadaka ni sigilen do yiti miri ere tab do fami yeda e kan ko batu chugomi ani ka kla ko bunya la sigema eto do e fami kungulo kono fushita kono utmana koni bunya o be don ni sabali ba kelen kelen beye ani ala wali nyuman don ba kelen kelen be defe now وإذ قال موسى لقومه نعمة الله عليكم وإذ قال موسى لقومه قوة من موسى كان سوى كمغوما ألو تعالى كنما ني ألا يودوكا أيو ميري جغالا اذكروا نعمة الله عليكم ألا كنما ني ألا يودوكا أيو ميري جغالا ويفنجو مي ala kelen ko fe ka sira di bani israila ka o fene ma ku kishi ka bo firawna ka toroma o bani israila ka kelen de fene be fe ka muruti ala matugoni o de kama musa segana de no te kana nu bo firawna na ka mo bolo halu tato wona na se bajima mere uruji kelen min flen na flen misra jamana ni arabi saudi nu ni nyonche misra ani saudi ameri de be sudan saudi ni nyonche abe mais Éthiopie ni Yamani ale de boni ñogon ci tige ka bo ñogona o bakele min flani nabe fama ko mer rouge al bahr al ahmar ni badumbani musa nana ka breke ka gushi yoro min jius na ka ñamale ka sinka sira boji chamancela musa na ka mogo kateme o temera wiyere jole bakangu safe ferona na ka mogo nana ka jigijela kube yele yoro mi ala ye maradi jima jiu ka ñogon bla ka ferona na ka mogo be halaki musa na ka mogo jole nya ne kaba ko bay uyu ko do yoromi haluma yoro jantama musa kam go nyebe dowlaw bi jobato la ba ko fe usna ko den ka fa musa yiti a musa yita fa yiti ga lay nun fle ka jomi bato kala ko nyona dan fene ma go fene bato e musa ko akara ma su gudmay ala yaw kishi sisa ka boni ji ni badinga ni kono frana naka go ka to jila sisa aw jole nyana aw mala wali nyum don ka bunya sigi alama fo be klaka fo ko ka jowere di aw ma aw ka o bato mutale aw tiga hakli mayo o te maratu goni fo tara se nya fala yerela Allah ta'ala nunu bi taman ala be kono de bo sanfe kono jinine abe bo sanfe mais na be kana abe pana kamali men nugota kono fushita kono ayira ndo kaba ani din nono o de al mannu wa salwa o yode din nono hali di kanya kelentala ala bo glanen bo sanfe ani kono jenne kono be binyoro mi bata tobili shitala shibotala ibata woro mi no ya duni ibe kla ka didu utoro tagamala ko musa may nyabala an segana kono sogo nyimini na koy afo Allah ta'ala aka sene ke woro do dama an ka sene de ke amma go be dugu kolo kuma fewn de la al adis wal baql aw thawm amma go bolu de la jabanu ani kuma fewn ala ko dama musa ko akara mu masuyi aw be Allah ta'ala kan here ma fewn de falin fena femi be ni here ta'ala ko musa ma go bo de la atuma Allah ta'ala yo fene do ma hatta alim min no kelen ko mine Allah ta'ala ya fo musa ya ka bereke ka faragushi musa ya ka bere de ke ka gabakurun gushi ji poi yoro tan fla de boral akam mo gonu clara jamakulu tan fla e bekin yeshi ji mi yoro tan fla ni makami ngani bela hakli mana o bese ka Allah ta'ala wala ni manone hakli mi ni fana mana o tora tale na o ye musa faranyon ka ko musa tiena Allah ta'ala be kuma ife kuma do lambi mangani yereme kuma do lanti mangame on baka ala bato ka suranye ti ala la atuma mundu afala yere kana sa ki joanye kurangale aka janya na aka surunya ngo don aka finya ni jeya ngo don aka bunya ni fasa ngo don no make ni nyan sembole ala bato ni na ha yani ne fana fon musai o yani bu da yoromi Allah ta'ala yi prenkan do jigi ka be fagai abesa usara musa kele ne clara ko hina mina ko ala ni nunu fagai am go ta famune o ba ko le borani ne misra jamana ka kana be faga ko kono ya alam ba nyini fe ku nyana maya o jota ala clara ku be nyana maya tuguni ala ni fo summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'alakum tashkurun ka bela wuli tugunu ka saya ko fe wala saw kala wala yimando me o maso ala wala yimando
hali Allah ta'ala mago sele Musa makka kana turi Sinai kɛrɛfɛ su 4 kuma ɲɔgɔnya la yani Musa ka segi Samiri mɔgɔ de do yɔrɔ dɔw b'a fɔ ko jinɛ yɛlɛma do jinɛ tɛ de adamaden de do ale de ye ninnu ka sanu minɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a yele k'a kɛ misi ye mankan b'a la lahu khuwar mankan bɛ misi nin na k'a fɔ misirakaw ye minnu bɔra misira bani israilaka ninnu ko Musa taara tigi Ala min kuma ɲɔgɔnya Musa ɲinana de fanasi k'a ɲinana de a taara Ala min nɔfɛ ko o Ala yɛrɛ de filɛ nin misinin o fɔra yɔrɔ min na bani israilakaw tugura Samiri ko ja tiɲɛ don Musa de filila e de bɛ sira yira an na u tugura Samiri ko ka misi nin na munumunu i n'a fɔ hijidenw bɛ alikaba munumunu cogo min u b'a ka dɛmɛ ɲini misinin fɛ o de kɛra Allah ta'ala mu tolera o de kɔfɛ dibi de kana o la fɛn fɛn ye misinin bato olu bɛɛ ka sa ka d'a kan minnu ma bato olu tilara ka kɛ minnu ye misinin bato olu fagabaga ye nin bɛɛ kɛra hali u salen kɔfɛ k'u ɲɛnamaya nka nin bɛɛ kɔfɛ ninnu ma Musa lafiya hali dɔ sara a la Ala tilara k'o ɲɛnamaya o tigi tilara ka sa kafiriya la tuguni a ma kɛ silamɛ nin bɛɛ yera la o de kama Ala ka danfɛnw na fosi ma dilan Ala fɛ mun nin ka gɛlɛ k'a ja ka fari Ala la ka tɛmɛ bani israilaka kan o tɛ jifu danfɛn si tɛ mun ja ka fari Ala la ka tɛmɛ jifu kan k'a daminɛ nin waati fan bɛ diɲɛ don min na bi Ala ka danfɛn bɛɛ la jifu de ja ka gɛlɛ Ala la ka tɛmɛ bɛɛ kan hali chrétien n'i y'a lajɛ chrétien bɛ hinɛ silamɛ la o b'a fɔ k'olu ka diinɛ kɔfɛ an de ta nana o bɛ hinɛ an na dɔɔnin nka jifu i b'a mɛn kuma bɛɛ ko mon père dɔ bɔra ka chrétien la ka kɛ silamɛ ye i delila k'a mɛn ko jifu karamɔgɔ dɔ tubira ale bɛ sa a ka taasira ni k'a b'o kɔrɔ dɔ ka tɛmɛ ka bɔ a la hali ka don chrétien la a t'o fɛ kuma tɛ silamɛya ma ti sɔn a ma fiyewu olu de bɛ yen bi ni Allah ta'ala kelen don k'an lajarabi u tigɛ kɔnɔ olu de kelen don ka silamɛya minɛ bi fɛn min ka d'u ye k'u k'a kɛ ka d'a ka fɛn saba bɛ yen n'o b'i bolo kaba diɲɛ mara b'i bolo Ala y'a bɛɛ kalifa o la bi ni diɲɛ bangiw y'i ta ye n'o ye nafolo ye ani diɲɛ wasailul i'lam n'o ye information kɛ minɛnw ye ka tila ka arma fana d'i ma ni saba mana y'i bolo kaba diɲɛ b'i bolo arma bɛɛ b'u bolo wari bɛɛ b'u bolo ka tila ka wasailu ilami d'u ma n'o ye an bɛ bɔ media an bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama ni sira min ye nin bɛɛ bɛ jifuw de bolo o de kama u b'u sago kan na Ibrahima siranna nin de ɲɛ a ko Ala an b'a ɲini fɛ i kana an kɛ lajarabili fɛn ye mɔgɔ tigɛ kɔnɔ mɔgɔ min tɛ silamɛ ye ni silamɛ yɛrɛ kafiri tigɛ kɔnɔ k'o ye lebuba ye wa an b'o lajarabili de kɔnɔ bi an b'u tigɛ kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ an na an ka b'u tigɛ kɔnɔ na waati min k'ale Ala ye aw kisi ka bɔ Firawuna n'a ka mɔgɔw ka lajaba ma k'u kun bɛ k'aw lajaba dɛ yasumunakum u bɛ ka aw la nɛnɛ ni lajaba ye su al-adab lajaba sugu bɛɛ lajɛlen na i ka nin miiri lajaba si la ko Firawuna ma mun da aw kan ka aw jan zilawtad ka aw bolo n'aw sen k'aw bɛɛ genge pɔnti la Firawuna ye nin k'a la furumuso la kuma tɛ maa min ka silamɛya mana da kɛnɛ kan ko tuma na Musa k'a ka mɔgɔw hakili jigin Ala ka nɛɛma na aw kisira ka bɔ nin fɛnɛ na k'a ye lajaba sugu bɛɛ da aw kan k'aw la nɛnɛ ni o lajaba ye hali k'a dani ma k'aw kan ka bonya dɔ se ye ka taa Ala ta'ala ma wa yudhabbihuna abna'akum aw den cɛmanw Firawuna kun b'u bɛɛ de faga k'a bɛɛ kantigɛ zabuhu warabu kan na dɔwɛrɛ tɛ ni kantigɛli tɛ o aw den cɛmanw ko Firawuna y'u bɛɛ kantigɛ mais musoman ninnu k'a y'olu to yen k'olu ka ɲɛnamaya munna koloninfilila dɔ n'o ye tiɲɛdala ye o dɔ de y'a fɔ Firawuna ye ko dencɛ dɔ bɛna bange i ka dugu kɔnɔ ko de b'i ka masaya tiɲɛ Firawuna ko o tigi ma k'a bangera wa min a bɛna bange de k'a bɛna bange de ko n'a ma bange kaba k'ale ka fanga tɛ tiɲɛ ko dencɛ yɛrɛ tɛ bange fɛ yan tuguni ko dencɛ si tɛ wolo yan a y'o de fɔ ka d'a ka seba ye a don Ala ta kɔfɛ dɔnnikɛla dɔw b'a yira maternité fɔlɔ min yɛrɛ dɔnna diɲɛ na ko Firawuna ka waati don muso fɛn fɛn kɔnɔ mana surunya se ma k'i bɛna jigin o so de kɔnɔna na a ka pankurutigiw jɔlen don i jiginna yɔrɔ min ni den cɛ ye ba yɛrɛ dalen ɲɛna den kan bɛ tigɛ walima den bɛ faga yɔrɔ bɛɛ lajɛlen Ala kan b'o de ma wa yudhabbihuna abna'akum aw den cɛmanw u b'u bɛɛ lajɛlen kantigɛ den cɛman fɛn fɛn sɔrɔla o waati Firawuna y'a bɛɛ kantigɛ o waati kelen Ala bɛ fɛ k'a yira a la k'a bɛ k'a yɛrɛ tɔgɔ da ko Ala don mais a tɛ fosi dɔn
o waati kelen de Musa ba jiginna ni Musa ye Musa ba jiginna ni Musa ye o waati kelen a ba ka baga waliden minnu ma k'olu fa olu yɛrɛ t'a ka fanga tiɲɛba ye mun ye fanga tiɲɛba ye o bangera Firawuna muso ni barakɛlaw ka tila k'o tɔmɔ ji la mun bɛna fanga tiɲɛ o ka tila ka lamɔ Firawuna ka so kɔnɔ o den kelen ba ka sin di den ma Firawuna yɛrɛ b'o k'o sara kalo sara wari fana ni Ala ka se de ye ka yira adamaden na i tɛ fosi dɔn a baga walidenw ma dugu kɔnɔ k'u bɛɛ kantigɛ mun kan ka fanga tiɲɛ o baga lamɔ ale yɛrɛ fɛ yen o de baka ale ka balo dun hali o ba parce que Alahu Taala yɛrɛ ko k'a ye sin min muso bɛɛ sin haramiya Musa ma a bɛ fo Musa ba de nalen Musa ba sin donna Musa da yɔrɔ min o yɔrɔ bɛɛ la Musa ye sin minni daminɛ a y'a min tafsiritigiw b'a ko Firawuna yɛrɛ sigara Musa ba la ko kɔrɔ ye den de tɛ ne yɛrɛ muso a ko ayi ne den tɛ dɛ denmisɛnnin bɛɛ bɛ sɔn ne sin na ko yɔrɔ bɛɛ la o ye denmisɛnnin wɛrɛ d'a ma tuguni a y'a sin dɔ fana da o fana ye sin min o yɔrɔ bɛɛ la Firawuna t'a dɔn ko Musa fila ba de bolo ne parce que Ala ye layiru ta Musa ba ye kabini a b'a fili ji la yɔrɔ min ko min n'a lasigi ma walasa i ɲɛ bɛ se ka damu sɔrɔ Musa ba ye Musa sɔrɔ o nisɔndiya bɛ Musa ba la Firawuna tilara k'a fɔ Musa ba ye ko den de ye ne den de ye i b'a la min sin na joli o y'a sɔrɔ se si tɛ Musa fa yɛrɛ ye fantan don Al-Imran se tɛ Musa ba ye dɛsɛbaatɔw don fantan don nka Musa ka nin sababu kama Musa fa n'a ba a bɛɛ ka balo sɔrɔli nɔgɔyara dugu kɔnɔna na parce que masakɛ yɛrɛ de jɔra n'o ka balo ye a bɛ balo cɛ cogo min a bɛ taa di Musa ba n'a fa ma k'a fɔ ko n den b'aw bolo dɛ a ka hakili to a la a k'a la misi na k'a sɔrɔ olu yɛrɛ den b'u bolo ye kabako dan tɛ Alahu Taala bɛ k'a yira la halisa k'a tɛ fɛn kalama k'a tɛ fosi kalama olu ye sin d'a ma k'a lamɔ fo ka taa kamalenkɔrɔya a bɛ Musa ba ni Firawuna ka so ni ɲɔgɔn cɛ Firawuna ba ka tɔgɔ d'a la k'a den don k'a sɔrɔ a den tɛ o b'a la fantanw de kun don mais ale de kɛra sababu ye ka nin di an ka jamana kɔnɔ an tulo b'a la ko ni maa min fana sera ka na ni Musa ba tɔgɔ ye n'o baara la ka d'i ma i b'i si kɛ i ti kɛ fantan ye Musa ba yɛrɛ kun ye fantan ye Musa ba kun ye fantan ye fosi kun t'a bolo nka o yɛrɛ ma se ka fɛn sɔrɔ n'a yɛrɛ ye o tɔgɔ de bɛ ka mɔgɔw kɛ bana y'an fɛ adamaden hakili mana voyager farikolo tɛ lafiya tuguni Musa ba o kun ye fantan ye fosi t'a bolo nka o ba tɔgɔ dama n'o baara la k'o den ma ya k'e bɛ kɛ fɛntigi ye o de ɲinina waati bɛɛ karamɔgɔ bɛ wele n'o ko Musa ba tɔgɔ de a bɛ k'i ɲɛna k'u bɛ recherche wɛrɛ la o tɛ dɛ a ye nin mun bɛ karamɔgɔkɛ da o de don e tɛ nabi ɲuman si ba tɔgɔ ɲini ka fɔ Musa ba tɔgɔ ye fɛn jumɛn ye Musa ba tɔgɔ dogolen tɛ a bɛ mais a fɔli yɛrɛ an yɛrɛ siran n'a ɲɛ sa parce que caman yɛrɛ bɛ i b'a fɔ walasa k'a dɔn ko ba tɔgɔ ye nin mais maa fana caman kɔngɔmalen don i b'a bɔ i da yɔrɔ o fana bɛ taa da a ka karamɔgɔkɛ la o sisan fana ye Musa ba tɔgɔ sɔrɔ i kun ye bila mun ɲinini na o de ye nin o de kama an da tɛ s'a ma ka caya n'o tɛ a ba tɔgɔ dɔnnen don a bɛ kitabu camanba de kɔnɔna na Musa ba tɔgɔ de ye nin Musa ba tɔgɔ ma Musa ba kɛ fɛn ye o bɛ na e de kɛ fɛn ye o kɔrɔ adamaden ka hakili sɔrɔ dɔrɔn nin dama don Ala ko Musa ma a f'i ka mɔgɔw ye u ka Ala tanu ka nɛɛma caman segin ka taa Ala ma hali ka da Firawuna ka nin lajarabili baaraw na den cɛmanw k'a bɛɛ faga den musomanw olu de tun bɛ to yen a tɛ fɛn k'o olu la wa fi dhalikum Ala ko nin baara min filɛ nin bala'un ko nin ye lajarabiliba ye min rabbikum ka b'aw tigi Ala yɔrɔ azim mun lajarabili fanga ka bon dɛ aw bɛ yen nɔ den cɛmanw bɛ ka faga yɔrɔ den cɛman ka d'an ye ka tɛmɛ musomanw kan nka cɛman bɛ minɛ e yɛrɛ ɲɛna k'a fa musomanw bɛ to yen ko ka da kan o tɛna se ka fanga tiɲɛ nin ye lajarabili ye aw yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ ka da kan mun na k'aw sɔnna ka tugu Musa nɔfɛ Ala y'aw kisi o la ka ba tigɛ k'aw yɛrɛ ye ba kɔfɛ Firawuna ka halaki aw yɛrɛ ɲɛna aw ma se ka kɛ Ala batolaba ye f'aw bɛ tila ka ɲɛbɔ jo batolaw de ka jo fɛ o de kama Alahu Taala ko Musa ma i ka mɔgɔw nin f'u ye dɛ o bɛ fɛ ka sira bila i ka nin f'u ye nin cogo la a bɛ ten hali ye den yɛrɛ ye den min balo ka tila ka finiw tigɛ i samara k'a don kalan don min na ni i ɲɛ b'a la k'i den bɛ fɛ ka muruti n k'i b'a la sigi de kɔri fa de t'i la o mɛ hakili ɲaami de y'i sɔrɔ jɔn de y'i balo yan jɔn de ye fini tigɛ ye jɔn de ye don kalan na jɔn de ye nin kɛ n masa yɛrɛ bɛ nin fɔ den ma walasa hakili bɛ fɛ ka bɔ a hakili kana a kana yaada nin ye Alahu Taala fɛnɛ ka o de ye ka ɲɛsin kafiriw ma minnu banna ne de ye nin k'aw ye ka nin k'aw ye ka nin k'aw ye o yɛrɛ tɛ yɛrɛ aw tun bɛ lajaba dɔ de kɔnɔ sisan ye bɔda d'aw ma k'aw kisi nin si la aw ma Ala wale ɲuman dɔn an ma Ala wale ɲuman dɔn
tumana ko ka nin fɔ a ka mɔgɔ ye dɔw kɔni bɛ sɔn minnu sɔnna nka minnu banna o de cayara ka tɛmɛ mun sɔnna parce que musa ma lafiya fiyewu a ka mɔgɔ ninnu bolo musa yɛrɛ sara ka san 2 kɛ a n'a ka mɔgɔw bɛ maana balimakɛ haruna musa sara ka san 2 kɛ ka sɔrɔ ani balimakɛ haruna bɛ ɲɔgɔn na n'o y'a ka mɔgɔ ye alakira yɛrɛ ko alayhi salam k'ale bɛ musa kaburu yɔrɔ dɔn a bɛ palestine yɔrɔ ibrahima kaburu bɛ palestine musa fana kaburu o fana bɛ palestine ibrahima kaburu bɛ yɔrɔ dɔ la ko khalil musa fana kaburu o fana bɛ palestine dugukolo de sanfɛ baitul muqaddasi o fana b'o palestine kelen nin de kan alakira ka sanna yɛlɛ kɛra o palestine kelen de fana kan o b'a yira k'a fɔ ko duguba don hatta hali isa bangera o palestine kelen de la dugu dɔ bɛ palestine ko ramal baitul laham n'u b'a fɔ a ma tubabukan na ko betle isa bangera ye de o b'a yira k'a fɔ ko duguba don dugukɔrɔba don alakira ko alayhi salatu wasalam ko mɛlɛkɛ min nana k'a bɛ musa ni minɛ ni sɛgɛnba bɛɛ kɔfɛ musa sa waati selen ala ye mɛlɛkɛ bila k'a kana ni minɛ mɛlɛkɛ nana adamadenya sawura de la ko ala ye n ci kana ko k'i ni minɛ alakira ko musa dimina parce que a bɔra mission dɔ de la o ma ɲɛ a bolo fɔlɔ parce que ale ma don hali israel dugukolo kan k'a ye mɛlɛkɛ gosi a ɲɛda la ko fo k'a ɲɛ kelen ci mɛlɛkɛ ye ɲɛ minɛ ko ka yɛlɛ sanfɛ k'a taara yira ala la k'a ko ala ye n bila ka n'i ka jɔn min ni minɛ ko saya man d'a ye dɛ i ɲɛ tɛ n ɲɛ la wa alakira ko alayhi salam ko ala ye ɲɛ nin dilan ka di mɛlɛkɛ ma k'a ka jigi a k'a fɔ musa ye a ka misi dɔ ɲini saw misi min kɔsi ka ca a k'i bolo fa la n'a bolo sera ka si hakɛ fɛn fɛn datugu k'ale ala b'o yɛlɛma k'o kɛ si ye k'o fara a si kan mɛlɛkɛ jiginna ka n'o de fɔ musa ye ko mɛlɛkɛ y'o fɔ yɔrɔ min musa yɛrɛ nan'a ye k'a fɔ ko nin bɛɛ kɔfɛ ko saya don a ye mɛlɛkɛ ɲininka ko ni si ninnu bɛɛ yɛlɛmara ka kɛ si ye ka fara ne siw kan o kɔfɛ mun bɛ yen mɛlɛkɛ ko alimaut ko saya de bɛ yen a ko n'a tɛ ɲɛ fo n ka sa de t'a fɔ ala ye ko n sɔnna saya ma mɛ k'ala ka ɲa ma ka hinana ko min dontɔla de kun don dugu nin kɔnɔ ni ala ma latigɛ n ka don a ka to ne ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ kana tɛmɛ gabakurun fili kan ramiyatul hajar ni ye n jɔ dugu da la ka gabakurun fili a ka bi dugu kɔnɔ o distance n bɛ sɔn ala ka ni minɛ ye mɛlɛkɛ y'o fɔ ala ye k'ala sɔnna alakira yɛrɛ ko alayhi salatu wasalam ko musa ni dugu tɔ tolen bɛlɛfili ɲɔgɔn ye ko musa ni binna a fatora k'ale yɛrɛ ka sanna yɛlɛ don ale tɛmɛra musa kaburu la k'a bɛ cɛncɛn tintin bilenman dɔ kɛrɛfɛla la alakira o de fɔ nasira min ka kɛnɛ o de ye nin ye dɛ parce que an b'a mɛn ko alakira ko alayhi salam k'ale ka sanna yɛlɛ don k'a ye musa ye k'a bɛ nafilaseli la a ka kaburu kɔnɔna na an m'o ye riwaya kɛnɛma na dɛ a ko a tɛmɛtɔla a ye musa ka kaburu ye a bɛ cɛncɛn tintin bilenman dɔ kɛrɛfɛla la alakira tɛmɛra o la alayhi salam ka taa jɔ 2 siri misiri kɔnɔ o kɔfɛ ani mɛlɛkɛ ka sɔrɔ ka yɛlɛ a jigintɔla a ko jɔ 2 ɲɔgɔn siri tuguni ani mɛlɛkɛ ka tila ka ɲɔgɔn ta a y'a ta yɔrɔ min a kana alakira bila ye sallallahu alaihi wasallam o de kama musa man lafiya a sɛgɛnna kosɛbɛ ala alakira ka sanna yɛlɛ la a ye kangari caman da kira ye sallallahu alaihi wasallam kuma kɔnɔna la an da bɛna se olu dɔ ma insha allahu taala an b'a jigi waati sera ye an bɛ bi ta bila ye insha allah ni masaba alahu taala ye waati wɛrɛ yira an na an y'a bila yɔrɔ min an bɛna ta ye insha allah ala k'o waatiw yira an na ala ka hɛrɛw k'an ye ala ka faamu jidi halisa ka dusukun nɔrɔ ni kuranɛ ye alahu taala kana zon wuli dusukun na ni kuranɛ lamɛnbaliya ye walima a kalanbaliya ye هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إبراهيم آية لنا سورة إبراهيم آية لنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمون الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبادو أمبي الله تعالى تمونك ولمندو ككشني نما چمني نافع كو كجون بلبلك بالقاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم كنيني الله تعالى فكم بسوابا من فتوني كتاو أنيغنيتا بلجلنا نمبر يمنك ولند بنيون في تفسير سورة إبراهيم ala ye sura min da ka jombala ana tirike no de Khalilur Rahman Sayyidina Ibrahim alayhi salam ambe ko suran kononan masabala ta'ala ko ma cogodi ako wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum ko wati mi yautige Allah ta'ala ya mariyadi awma wa iz ta'adhana wati mi Allah ta'ala ya aw ya mariya la in shakartum naw ya li Allah ta'ala walin yumandon la azidannakum kali Allah ta'ala fanabe awjidi wala in kafartum manaw kafir yara Allah ta'ala makafisri waliya amma la walin yumando kan ne maula inna azabi la shadid kali Allah ta'ala kala jaba wa yalla jaba kulu gelani Allah ta'ala kala jaba ko yalla jaba ble mambay ni ayani takala jaybina don Allah ta'ala yi masami walin yumandon kadai ni ayata folay kala ba nyini jonfe akale wala nyumando alkraka di sabbe sallallahu alaihi wasallam hal ni jominta jonyogon wala nyumando o tigila maka ko mandi Allah ta'ala yi kuma te munte ala yere fene wala nyumando krani fana di sakena madola sallallahu alaihi wasallam akum man lam yashkuri an-nasa la yashkuri Allah mawo mai madama don wala nyumando kan nyumana maw kanya ima ka here doki maw kanya ima kan nyumanya don yashi ima eka klaka blautigila maula ko fisri wala kalo tigi rete alabato banyumai kadaka alabato banyuman bina madama don to lufana ka wala nyuman don sabati len kofe ala ko nawbe jidi den nofe akadaw ye mun kadaw ye ngo kawye akale Allah ta'ala wala nyuman don kadi Allah ta'ala yi ore kama kala yere tano kusube qur'ane kono yoro chamana kayira jonna kafale masami ko wala nyuman don kadai hatta lukman mi ni mawye nyuan so aka cidin yala anaka manyumanya ase do ko kena salihan min as-salihin ko manyumande kundo ko nabi nyumante do re ko kena nabiyyan min al-anbiya ko nabi nyumande kundo manyuman dama kunte no de lukmani amana ka sugo sugi akan nabi nyumana kan manyumanya ni be here lukmanuma nga Allah ta'ala ye fen kelin pedi nyini afenefe akelen ko fe ka ko dondi ama
alay munyina fe kakale Allah ta'ala wala nyumando wa iza atayna luqman alhikmata an yashkur lillah wa man yashkur fa inma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun hamid watimina le Allah yekodondi luqmanama kakale Allah wala nyumandonde ni mami yale Allah wala nyumandon e Allah wala nyumandon yerede ngani fisri wala yara ka kafriya kituko ke Allah la ibugo ki yerede la Allah ta'ala yi masakarilin Allah ta'ala yi masatanuni hanni dan fe ka wala nyumandon hatta sayidina Daud ana denke Sulaiman Allah ta'ala yi munyunu fe wala nyumandon i'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadi yashkur Dawdana ka dembaya ay barake ko de kadale alay o barake len ko fa ka Allah wala nyumandon me ko jon chamman bale ala ka jonna mun ti son kale ala wala nyumando otuma Allah ta'ala ko ya naw yali ala wala nyumando ala bawjidi here chamman nganaw fisri wala yaralam kabba ala la ka kodo aw ka wala nyumando baliyati fushibo Allah ta'ala kam masayal kunga naw sara ka to fisri wala yala kali ala kal lajabati lajaba fitini lajaba blimande ambani ala fa ala kan kishe ka ba kal lajaba na وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا وقال موسى كم موسى كنتو أكم قوم إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا ni aw nana fisiri waleya ka aw ban ka muruti alama aw ani ma fɛn o fɛn bɛ dugukolo sanfɛ aw bɛɛ ka muruti ka alabato ye k'a to yen a kan ka bonya min segi ka taa ala ma aw bɛɛ ka ban ka muruti Allahu ta'ala ma o bonya ta ka segi ko n'aw bɛɛ kafiriyara Allahu ta'ala ma aw ani maa minnu bɛ dugukolo sanfɛ fa inna allaha ikado ala laghani kalau ta'ala yi masakari lenye hamid Allahu ta'ala yi masatanone okoro adamadin beka bala batoma te fushi bo Allahu ta'ala ka bunyana ati fembo ala ka masaya fenana adamadin beka ben ka ala bato fene ka te fushi fara Allahu ta'ala ka masaya ati fushi fara Allahu ta'ala ka bunya feneka Allahu ta'ala ni fo hadisa kudusi dola ala kirabe muna kale sallallahu alaihi wasallam ko ala ko ka fawi jina folo ani jina laban adamadin folo ani adamadin laban nan bela jelen duskun kafriyara alama ko duskun bo ka kila ko dum ma kilena o ka kanyana maya beke ala sosoy wotige jina be ani adamadin be duskun ka ke duskun molin kilenye ko dim madoma o fene ka kanyana maya beke kafriyai kati fushi bo Allahu ta'ala kam masayala ina foni bolo do baji la ki bolo korota jimi wuli lay tigela e ko laje ka baji to laje jume kacha aw jina foloni laba adamaden foloni laba naw be fene duskun fara la nyak ka beke ma nyuma kelen duskunyi o fene ka kanyana maya beke ala batola kati fushi fara la kam masaya faka ina foni bolo do ngoni do ba jila na yi bolo do ngoni do ka kla ka korota ko wani yau kabbara de usiha alaikum ali ala baw jatimine ala faman wajada khaira kiyama kene kan ni tara surai kabbara here falyahmidillah katigi ka Allah ta'ala tan ngani tara suro duna zali ko bara wera bi bolo munti here fala yalumanna illa nafsa katigi kana mashide jalaki fona kara ayre bakunyi ala kirani fo ko Allah ta'ala ya fanyi o korona be kafriyara ka ba alala ko ala kari lendu ala masatanu nenye hal ni danfen sembora na alam yatikum naba'u alladhina min qablikum qawmi nuh wa 'adin wa thamud alam yatikum naba'u alladhina min qablikum Allah ta'ala ko ala kira kam mawma noy magan kafiru yemunun bana yala kun munun temera ka ko awnye olu ka kibora mana awma haza suwalu ta'jizi ala badon me ka kuma jomma ka ode do suwalu inkari ala badon ma do temera ka ko muhammadu na ka mawnye sallallahu alaihi wasallam olu bana Allah ta'ala mutoy kay la jaba biuka ka kila ka ma be préciser qawmi nuhin wa adin wa thamud nuhan kam mawtemera umurutira Allah ta'ala yu halaki صالح ثمودكو وفنكم موتمرا كمرترا على يهلك هود افنكم موتمرا نو يعادكوي كوفن مرترا على يهلك
olu dun ka boni aw ye o ka jani aw ye o bolo fen ka can ka tɛmɛ aw ta kan ala ma dɛsɛ k'olu halaki o ka muruti kɔfɛ ala de bɛ dɛsɛ k'aw magankaw halaki n'aw banna k'alaw taala ti dɛsɛ o la fiyewu nin bɛɛ fɔ kun ye de magan kafiruw ka dɔn o ka janya n'u ka bonya ti fɔlɔ kafiruw ta ɲɔgɔn na nin bɛɛ fɔ kun ye de magankaw ka dɔn maa dɔw tɛmɛrɛ kunu o maaw jɔlen ɲɛ bɛ aw kun camancɛ la nka alaw taala ma dɛsɛ k'olu halaki ala ti dɛsɛ abada ko ka aw halaki o tuma na maa dɔw minnu tɛmɛra o ka kibaruya ma aw sɔrɔ wa nuhan ka maaw ad minnu fana tɛmɛra hudi ka maaw ani samud n'o ye sɔliw ka maaw ye ko ninnu bɛɛ tɛmɛra ala ye ninnu bɛɛ halaki o ka murutili kɛlen kɔfɛ na والذين من بعدهم لا يعلمون إلا الله kani minnu nana hali ninnu fana kɔfɛ la ya'lamuhum illa Allah ma caman tɛ olu yɛrɛ dɔn fo na kɛra alaw taala ye o de kama dɔnnikɛlaw y'a yira nin mantɔn saba ka tugu ɲɔgɔn na dalu jɛlen b'a la i n'a fɔ hali ni aya y'o dalu ye nuhan ka mɔgɔw bɔlen kɔ hudu ka mɔgɔw de nana n'o ye adukaw ye olu bɔlen kɔ samudakaw nana n'o ye sɔlihu ka mɔgɔ ye dalu kɔni bɛ nin saba la ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ nka n'o bɔra yen desɛn dɔ b'an bolo tɔgɔw caman b'a la nabi ɲumanw tɔgɔ b'a la k'a daminɛ an fa adama na fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam nabi ɲumanw fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo min na a bɛɛ bɛ yen u kɛlen don k'a dɛsɛ ka kɛ yiriju ye an fa adama tɔgɔ bɛ sanfɛ den ninnu fara-farala cogo min fo kana se alakira yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam a kumaw bɛ yen hatta sɛbɛnfɛn yɛrɛ bɛ yen san hakɛ min bɛ nabi ɲuman min ni nabi ɲuman min cɛ a bɛ sɛbɛnnen o sɛbɛnfɛnw t'a yira k'a fɔ ko sɔhaba don k'an k'an bolo cogo a kan dɛ alaw taala ko dɔw nana ninnu fana kɔfɛ la ya'lamuhum illa Allah ko maa si t'u dɔn fana kɛra alaw taala ye o b'a yira an na k'a fɔ mantɔnw caman de tɛmɛra nabi ɲuman caman tɛmɛra ciden caman tɛmɛra ni ala ma mun fɔ an ye an tɛ se ka bɔ a kalama o tuma nin fɛn o fɛn tɛmɛra ka kɔn magankaw nalen ɲɛ a fɛn fɛn banna ala ko a y'a bɛɛ lajɛlen halaki k'a kɛ i n'a fɔ o ma deli k'ale tile kelen ɲɛnamaya dugukolo sanfɛ ko masaba ala kelen pe bɛ yen i ka magankaw n'u banna ninnu halakira cogo min kabi ninnu fana halaki ka bɔ dugukolo sanfɛ ten kani minnu nana ninnu kɔfɛ maa t'u dɔn fana kɛra alaw taala ye na جاءتهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم جاءتهم رسلهم بالبينات ni maa minnu tɛmɛra k'a kelen kelen bɛɛ ka cidenw nan'u ma ni faranfasiya ye bilbayinat alkitabul mubin a bɛɛ ka cidenw nan'u ma ni faranfasiya da ye a y'a kɛ ta ala ko ten a kana kɛ ta alaw taala ma nin fɔ dɛ faraddu aydiyahum fi afwahihim ko ni maaw y'u bolo daw de la k'o ɲɛsi cidenw ma k'a y'aw nɛminɛ maa ti kuma n fɛ yan a y'aw nɛminɛ aw bɛ kuma min kɛ a ti fɔ an ka dugu la yan a ciden fɛn fɛn nana a bɛɛ ka mɔgɔw y'a bagabagani ni lahala de ye nin kuma ti fɔ yan walima k'u y'u bolo da cidenw yɛrɛ de da la aw kana kuma faraddu aydiyahum fi afwahihim ay fi afwahil mursalin o y'u bolo da cidenw de da la a y'aw ka kuma tɔw kɔnɔ aw kana fɔ yan nin bɛ o de kama alakira alayhi salatu wasalam jibril kelen k'a bila kuluwo kɔnɔna na ni alakira bolibaatɔ donna furumuso ka sayida khadija bintu khuwailid a dontɔ so kɔnɔ a b'a ko zammiluni dathiruni o tuma na an ba khadija ye fini biri alakira kunna alayhi salam fo siran bɔra alakira la waati min siran bɔra khadija de y'a muso fɔlɔ ye a si kun ka kɔrɔ ni kira yɛrɛ tɛ ye mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ hali denya bɔ n'o ye san 15 ye o bɛ alakira ni an ba khadija ni ɲɔgɔn cɛ an ba khadija bɛ san 40 kuma min kira bɛ san 25 la o b'a yɛrɛ kɛnɛ janba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma a donna ka siranbatɔ an ba khadija ma siran a ye fini de biri alakira kunna alayhi salam siran bɔlen kira ɲɛ la a y'a ɲininka k'i ye mun ye jibril jiginna alakira kan cogo min alayhi salam a y'a lakale an ba khadija ye an ba khadija sɔmina a bɛnkɛ dɔ tun bɛ yen ko warakatu bun nawfal o tun bɛ nansara diinɛ na a bɛ nansara diinɛ na yan'a ka ɲaami nin cogo la ta a tun bɛ ala bato kosɛbɛ tiɲɛ kan ani sira jɛlen an ba khadija de ye alakira ta tigɛ ma ka taa n'a ye nawfal fɛ yen k'a fɔ ko i balimakɛ den lamɛn a bɛ ka kuma dɔ fɔ an t'a dɔn kuma min don nawfal ye alakira ɲininka jibril jiginna kira kan cogo min na alayhi salam kira y'o ɲɛfɔ nawfal bun waraka ye waraka bun nawfal ye o y'a sɔrɔ a fana si kɔrɔbayara kosɛbɛ alakira tilara kuma la yɔrɔ min warakatu bun nawfal y'i kanto alakira ma alayhi salam a ko ne ka nata
ni e ka mɔgɔw bi gendo min ka bɔ makaya n'a ye ne sɔrɔ ɲɛnamaya la ne bɛ k'e ka samara taaba ye ka tugu i nɔfɛ o kɛra yɔrɔ min na ala kira kun surulen kun k'a y'a kun kɔrɔta ka waraka ɲɛda lajɛ a ko tuma n ka mɔgɔw bɛ na n gɛn wa a ko Muhamadu o ma daminɛ i la dɛ ala ma ciden si ci filɛ ka kuma min fɔ k'a nana n'a ɲɔgɔnna ye f'a ka mɔgɔw k'a gɛn ka bɔ dugu nin kɔnɔ yan o bɛ mun yira an na Alahu Taala ye mun fɔ yan a ciden fɛn fɛn bɛ yen k'a nana ka mɔgɔw ma bil bayyinat ni faranfasiya ye k'u ka mɔgɔw y'u bolo daw la ka ɲɛsin cidenw ma a y'aw nɛminɛ nin kuma ti fɔ yan walima u y'u bolo da cidenw de da la a y'aw ka kuma to a kɔnɔ nin kuma ti fɔ yan o de kama ciden ninnu bɛɛ b'i fa la alakira ko k'u baw de ti kelen ye a fɛn o fɛn nana ka tawhidu kuma fɔ a si ma lafiya a bɛɛ lajɛlen de sɛgɛnna wa a bɛɛ ka mɔgɔ y'a gɛn ka bɔ a fa dugu yɛrɛ kɔnɔna na a caman y'a ka cidenya lase dugu wɛrɛ de la a fa dugu yɛrɛ tɛ fiyewu o tuma na ko cidenw bagabagara ni nin kuma in faraddu aydiyahum fi afwahihim u y'u bolo daw la k'a f'u ye a y'aw naw minɛ nin kuma ninnu ti fɔ yan na وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وقالوا نما ننكو تشيدون تشيرا منما كو أن كافر يرى إنا كفرتم بما أرسلتم به ألو إنا كفرنا بما أرسلتم به ألا أو تشيني مني أن كافراني أي أكنا ويرسك أن يدا يزاو شبلا ركعت مامي ما قالا de kote ayiso olu yɛrɛ ko ayaw neminanti duwaw ka diinɛ a bɛɛ ka maaw ye nin fɔ inna kafarna bima ursiltum bi anw kafiriyara ni fɛn ye aw cira ni mun ye a m'a fɔ k'ala de y'aw ci ya o tuma na anw tɛ duwaw ta nin na an t'a fɛ n'aw bɛ maaw de nɔfɛ a ye dugu nin bila a ka taa yɔrɔ la mɔgɔw bi sɔn a ka kuma ma yɔrɔ la n'o tɛ ɲa kɔni a ti ɲɛnabɔ fiyewu ko cidenw cira minnu ma k'a bɛɛ ka kuma kɛra nin de ye ala y'aw ci ni mun ye anw bann'a la an ti sɔn a ma fiyewu wa inna lafi shakkin wa ta bane ne an yɛrɛ sigalen don a bɛ k'an wele ka taa mun ma ko ala yɛrɛ ko ten dɛ kan sigalen don a ma murib ashaddu min ashak dɔnnikɛlaw ko raibu o siga fana ka bɔ ka tɛmɛ shakko kan ala y'aw ci ni mun ye ni aw yɛrɛ ko ten ko ala ko ten o tuma an yɛrɛ sigan b'a la ni nin ala yɛrɛ ka kuma ye ala mago ma se maa wɛrɛ ma k'o ci n'aw tɛ an kun b'aw dɔya ka ko aw ka cidenya ye aw t'a ni sɔrɔ cɛ aw t'a ni jɔyɔrɔ cɛ aw t'a ni danbe cɛ ala k'an ka pilasi batigiw to yen k'an ka nafolo batigiw to yen aw balo cogo yɛrɛ man ɲi ala k'a ka ci di aw ma an dalen tɛ nin na ni ala ka cidenya ye tiɲɛ ye ala kun kan k'a di mɛlɛkɛw de ma olu kana nka an ɲɔgɔn adamaden ɲɔgɔn anw ma da la fiyewu wa an sigan bɛ nin na ko nin bɔra ala yɔrɔ ala mago t'aw la k'aw k'a ka ciden ye an ma sɔn fiyewu ko ye nin de kɛ ka cidenw jaabi aw nana ni mun ye an kafiriyara ma o ta bannen a bɛ ka fɔli min kɛ k'ala de y'aw ci o siga yɛrɛ bɛ anw yɔrɔ an ma da la قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض قالت رسلهم ala ko ka cidenw ko أفي الله شك يلا siga bɛ ala ko la wa faturi samawati wal ard ala min ye sankolo dan ka tila ka dugukolo fɛnɛ dan yala ma kan ka siga o la ka fɔ ala ko ne y'a sugu jumɛn ye ko cidenw ye nin kuma f'u ye maa bi kuma ni maa ye mun bɛ ala ko faamu bamananw ko sanu bɛ yira dɔnbaa de la n'o tɛ maa min ti sanu ko kalama n'i y'a yira la a b'a fɔ ko sula de b'i bolo ti sanu dɔn fiyewu ninnu tɛ ala ko dɔn cidenw nana de k'a f'u ye nka u sigara la ka siga cidenw yɛrɛ la bawo n'i ma da cidenw na i ma da ala la o an tɛ ala y'a ɲɛ la alaw tɛ ala tɛ jigin ka na kuma an si fɛ cidenw de b'an ni alaw tɛ ala cɛ o cidenw nana aw y'olu nkalontigiya k'a sigan b'u ka kuma na cidenw fana ye nin kuma fɔ yala ma kan ka siga ala ko la faturi samawati wal ard ala min ye san dabaa ye ka tila ka dugu da faturi ye masa min ma danfɛn wɛrɛ lajɛ ka a ɲɔgɔnna ladege o de ye faturi ye a kɛlen komi invention ka fɛn dɔ inventer ka sɔrɔ a ɲɔgɔn si kun tɛ yen o de ye faturi samawati wal ard n'o tɛ a kun bɛ se ka fɔ yan ko khaliqi samawati wal ard a bɛɛ kɔrɔ ye kelen ye san da b'a don dugu da b'a don nka n'i bɛ fɛ ka tiɲɛ jɔ dala gɛlɛn na f'i kana ni kuma ye a tɛ wo sɔrɔ kuma min na ala de ye sankolo dan ka sɔrɔ a ma maa ka danfɛn lajɛ a bɛ sankolo dan waati min dugukolo dan n'a fɛ ka sɔrɔ danfɛn wɛrɛ ma lajɛ ala fɛ k'o ladege ka dugukolo dilan o de kama cidenw ye nin kuma fɔ
yala ko siga be ala ko la wa ala min ye san dan ka dugu dan makan ka siga nin na yad'ukum ala baka awwele li yaghfira lakum min dunubikum wala saka yafaw ka jurumuma aw masika masasarani fushi ni murutilite ya jurumun chama deke isara ki to flanka fo yala siga shita la ita yore jahannamai hal jurumun tawbe ala ko abi yafa mama la munyajiya na flanka fo inna allaha la yaghfiru an yushraka bi kati yafa fiu ma were kaddo baso ka farale ala kati yafa ma fiu atmana ala ya an blakana ka awwele wala saka yafa ka jurumuma aw ma fushi soro ko lasigi awma nini kumati kira ko hadisa kenema na alayhi salam kale misalani aw misalabi chogomi ka kele na fo setigi do ka dunyuma ba do jo ka duminin tobi duminin duman ka bla du kononan ka barakela bla ko tam go wele kana nga sokro be dayele biu kana duminina barakela boranani mami nyoanye kare kono karsa de sokro jode kaw kana duminina o ni do dara law bituga ko lube do sokono be dumininki ni munu ko ko chinyete sokura ko la ma bwa kala ma amada la antita olute do so ere kono kuma te ka duminiki kwa leni on betiende ko sote dore ko arjine munye sojo ye alai barake de min chira ko yale alakira de alayhi salam munye barake de ka ci jabi ko ye arjine dumba wi mun sona ka tugu ci de nofe olu de bina do arjine na o be do arjine kono ka duminiki amunun ko sokura ko ti tiyen ko ye kafiri munu murutira olu madalala olu tina do arjine kono kuma te ka dominike alakira ni kuma fa yana sallallahu alaihi wasallam o bayra ciden ba ka ci lase nga bete cinun ta bai wa yu'akhirukum ila ajalin musamma atedda o ka jurumun ya falima ko do yere be se kafara ala o shika kala be aw shi yagaru aw kan kal lajaba ka be watimiya be lajaba korota ka bo aw kuna ila ajalin katawatima musamma mu wati ko folendu Allah ta'ala ya refe ase shi mi mana anta do anta ala kra ya je ya ko do be farashika wa fi kadala kaliman ya ko do be faraka abi faraka en chugo min ala de ba absega keni kanga sambi duru bangi e sambi duru nyanamaya ala ba ke sambi wore wal ma sambi wolumfla obseka ke wal ma ala be barka do shila abeke ma chama nyana ke shi jalle soro kasoro ma shi jan reso ina fo mo e mana muhammad ibn idris imam shafi'i ashima teme sambi duru ka do re ko sambi nan duru re nawawi o shima teme sambi nan duru ka muhyiddin nawawi muy riyadi solinabu aka kitabu fana be majmu' anaka kitabu chamamba hatta muslimun ka sahih wale de yasharo ma alaje kani doni bani soro ka kla kani kitabu banu wala hijnyana ma lere kanyina ma mateme sambina ni ndoroka alors que oye do ka kala yere ban wati de sambina ni ndoro o kla kuma kala na ka diplôme ndo ma bara yere ke folode kuma te ka kitabu sebe o soro shi sira sambina na kala ngani ya kanyina ma ya bedi alam ka kitabu sebe ka doni wala diɲɛ kɔnɔ ka sɔrɔ si ma tɛmɛ nin kan o b'a yira caman ba nin tɛ kuma dɔ la ni ala ye barika don ye si fitinin na i bɛ se ka mako min dilan san kɛmɛtigi tɛ se k'a ɲɔgɔnna dilan a tɛ se o tuma ni aw sɔnna ka tugu cidenw nɔfɛ o kelen kɔfɛ ka wele ciden ninnu ka weleli jaabilen kɔ ala b'aw ka jurumu yafa k'a bɛ tila ka aw yagaro ka taa bila waati wɛrɛ la hali kun kan ka sa waati min ko ka dɔ fara a kan sekira y'a fɔ an ɲɛna ko ɲumanya bɛ dɔ fara si kan n'aw bɛ fɛ dɔ ka fara aw siw kan n'aw garijɛgɛ k'a ka kɛ sinji tuguba ye ani maa min ka sinji tugu ka ca walima i ka ɲumanya ka ca i bɛ hinɛ maaw la i bɛ baara ɲuman kɛ ala bɛ dɔ fara i si kan a bɛ se ka kɛ yɛrɛ dɔ bɛ fara a kan i n'a fɔ an b'a faamu cogo min komi an tɛ bɔ a kalama yan'an ka na yan an kelen o kelen kan ka si min ɲɛnamaya maa si t'i ta dɔn n nana n kan ka 50 de ɲɛnamaya walima 60 an t'a dɔn ni dɔ faralen si kan e bɛ bɔ o kalama cogo di e t'a dɔn fɛn min yɛrɛ ye hakɛ min ni dɔ dara ka da la dɔrɔn a bɛ da kan mais mun dara ka e t'o dɔn parce que hakɛ min yɛrɛ tun bɛ e kun t'o dɔn yanni nin ka kɛ walima ala bɛ barika don a la fɔ cogo wɛrɛ la fɛnɛ o fɛnɛ ye dɔ fara kani a kan i ma si janba sɔrɔ mais i ye baara nafama camanba kɛ i ka si fitinin kɔnɔ o fɛnɛ nafa ka bon ka tɛmɛ si jantigi caman ta kan o tuma na ala b'aw ka jurumu yafa a tɛ d'aw ma k'a bɛ tila ka aw yagaru ka aw bila retard la fɔlɔ yani wagati cayale ala ye waati min dantigɛ aw ye lajaba kɔni tɛ aw sɔrɔ
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا. نما نونو كجابي كرافن جمعي كو أوتي دوري إن أنتم إلا بشر أو ما كدور شيء نفرقلو تيغو تينا فأون نغنا ubeni de kene kan jonaw nabi nyumon kana ku ya la ka chide ya seka fam nalama di mana di mami ma fam ya man wafiyo parce que wayu be jige kan kuma mina ale ma bo akalam e ba la dro ala ko kuma jme ala ya fo wati jme ale ma sere ya ma ala ka kuma me meleke min be jigi kanana ya le nyetola o ka kla ka dala tuguni ko ala yo fo ka tugu e no fe ni limaniya makogo disil labo mami bi soama o mancha nunu ka jabi make dore ko awti dore ni farukulu tigu te ina fa nyona walla nyini wara tawla de aw be fe ka dun on nam mo ke o kabatu fen koro de ni nyonche femunum baturam mo ke on nam fa o fe o le fe min batu la nyini te awla kanko dabla note aw ka chide nya kuma ti chi ka bora ala yoro ambe farukulu tigi ala kira yɛrɛ bɛ nin fɔ yɔrɔ dɔ la o innama ana basharun mislukum k'ale ye farikolotigi de ye i n'a fɔ an ɲɔgɔn na nka différence jumɛn b'an cɛ yuha ilay ko ala bɛ wahayu de ci ale ma nka wahayu tɛ ci ma o de ye différence ye an ni ala kira cɛ alayhi salatu wasalam f'i ka da o la de ka tugu a nɔfɛ nka an fɛ an y'a lagosi k'a lagosi fo dɔw yɛrɛ bɛ fɛ ka sigi ale kira yɛrɛ ka cidenya la tellement a lagosi dɛ e ma ye maa bɛ k'ale jinɛko lagosi an fɛ yan sisan ko jinɛko yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye ase adamaden ɲɛti da fɛn fɛ ka ko galon kan ɲɛti da jinɛ kan o ye jinɛ ko la gosi hali jinɛw bɛ doni min kɛ maaw la ka bana bila a la maa caman bolo an fɛ yan sisan ko tiɲɛ t'a la ko jinɛ ko kuma tɛ e ala yɛrɛ ka suran kunturu tɔgɔ da jinɛ la suratu jinni o bɛ kuranɛ na o jinɛw ni alakira yɛrɛ kumara ɲɔgɔn fɛ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen ka fɔ jinɛ yɛrɛ bɛ don maa la cogo min kira da ka s'a ma hadisa la ka tila ka jinɛ banabaatɔ furakɛ a ka ɲɛnamaya la kira ye nin bɛɛ kɛ mɛ e bɛ tila k'o lagosi k'o nkalontigɛ i ma da la kuma dɔ la n'i y'a nkalontigɛ i ye Alahu Taala ka kumaw nkalontigɛ a n'a ka lahala siga si t'a la parce que minal ghaibubat ko minnu bɛ yen n'an ɲɛ t'i d'a kan olu dɔw de don f'i ka da la ko ala ko ten kira y'a fɔ alayhi salatu wasalam olu n'a ɲɔgɔnnaw o hakilina kelen de filɛ nin anw tɛ se ka tugu aw kɔ aw ye farikolotigiw de ye i n'a fɔ an ɲɔgɔnna wa aw bɛ fɛ dɔrɔn an faw ye bato min kɛ ka don an n'an faw ka bato fɛn cɛ n'o tɛ ala ma aw ci ka na an ma naam. فاتونا بسلطان مبين أي بالدلائل والبرهان أو البراهين أتما ني أو يالا كتشيدون يكو تشيدو أين أو مسا بسلطان ندلوي مبين من دالين وكنك أو دلو جول جول ديرا فلو تشيدون تشيرا منو ما نمرو تيرا كبوام موسى نانا نيكولو دلوي في 9 آيات الله تعالى يركو كبكو كونونتون Musa nana ni nin bɛɛ Firawuna n'a ka maaw ma sɔn ka tugu Musa nɔfɛ nin bɛɛ kɛra hatta Isa n'a ka bana furakɛba nin a b'a bolo da banabaatɔ fɛn fɛn kan i bɛ kɛnɛya bana furakɛ dan yɛrɛ tɛ su la wulili ye wa maa salen bɛ f'a ye a b'a fɔ a ma sa a bɛ suma de la Isa b'i bolo da kan dɔrɔn o ye su wulilen nka o bɛɛ la ninnu ma sɔn Isa ye f'u y'a laɲini k'u b'a faga yɛrɛ de Alakira yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ kabako kɛ Baitul Muqaddasi lahala bɛɛ la kale la ka Alakira tun ma ka a ɲɛ b'a la ka tila ka tile bɔ sanfɛ kalo bɔ sanfɛ ka na k'a ci wanshaqqa al-qamar kalo ka bɔ sanfɛ ka na k'a ci makankaw ɲɛ b'a la alors que o kun y'o bɛɛ kɛ o ka don ni sariti ye n'o kɛra dɔrɔn an bɛ don silamɛya la nka nin bɛɛ kɛra a kɛlen bɛ i n'a fɔ fɛn ma kɛ u ma sɔn ka don a la n'aw kelen ko tuguni an ti sɔn aw ye an ti da la k'aw ye ala ka ciden f'a kana anw ma bisultɔnin mun bɛ yen nin dalu ye mun dankɛnɛmayalen o b'a yira nin ti kan jɔlen ye ninnu da murutili kan n'o tɛ o dalu caman yiral'u la ka kɔn nin ye u ma sɔn. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر
ولكن الله يمن على من يشاء من عباده ciden nunu kantuma innahanu illa basharun mislukum ko tiɲɛna anw ma kɛ dɔwɛrɛ fo farikolotigi aw ɲɔgɔn ko komi u y'o de fɔ o fana y'o jaabi ti aw y'a fɔli min kɛ a tɛ tugu an kɔ ka da kan an ye farikolotigiw de ye tiɲɛ don anw ye farikolotigiw de ye i n'a fɔ anw ɲɔgɔnna nka diferansi bɛ yɔrɔ jumɛn walakin allaha yamunnu ala man yasha min ibadi Allahu ta'ala bɛ funansereya boli maa kan mun ye a diya ka bɔ a ka jɔnw na aw ye farikolotigi an fana y'a ye aw kunkolo n'an kunkolo ye kelen ye sen b'a la sen b'an na bolo b'an na bolo fana bɛ an na an bɛ taama an bɛ don suguw la an b'a magow bɛɛ dilan diferansi si tɛ yen nka diferansi ye yɔrɔ jumɛn ye ala ye funansereya min di anw ma ala m'o ɲɔgɔn di aw ma dɛ parce que waayu bɛ jigin an kan waayu tɛ jigin aw kan waayu tɛ jigin maa si kan ni tɛ ciden ye cidenw n'an bɛ se ka jɛ waayu kelen de la a bɛ fɔ min ma ko wahayul ilhami ala ka ko dɔ jigin i kɔnɔ a kɛ i b'a kɛ fana a b'i bɛn sawaba ma i n'a fɔ Alahu Taala y'a fɔli min kɛ wa awhayna ila ummi Musa k'ale ala ye waayu ci Musa ba ma Jibril ka jiginin tɛ dɛ ala y'a jigin a kɔnɔ de suratu Nahl la ala ko a ye waayu ci diden fana ma mɛlɛkɛ mana ka jigin diden kan dɛ ala y'a jigin a kɔnɔ de ka nin baara kɛ olu waayu kɔni an bɛɛ bɛ se ka jɛ olu kɔni na mɛ mɛlɛkɛ ka jigin k'a fɔ ala ko kana nin f'i ye ni cidenw ni nabi ɲuman tɛ o baara tɛ kɛ fiyewu o tuma na cidenw y'u jaabi tiɲɛ don anw kɔni ye farikolotigiw de ye i n'a fɔ aw ɲɔgɔn ko nka ala bɛ funansereya ka jɔn ka mun ye ale Alahu Taala diya o funansereya kɛra fɛn jumɛn ye ala ye wahayu de ci anw ma k'an ka kuma ni aw ye anw ye aw dan ni wahayu ko de o dun tɛ an ka jija ye o ye Alahu Taala ka funansereya de na وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله waati daga anw ye fiyewu an kana aw ma ni dalilu dɔ ye ka bɔ ala yɔrɔ illa bi idnillah fana kɛra ala ka diɲɛ ye an tɛ se ka na ni dalilu si ye walima kabako dɔ k'a di aw ma ni ala ma diɲɛ d'an ma o kuma si t'a la o hatta ala Isa ye banabaatɔ minnu furakɛ n'a ye mun furakɛ a b'a ko bi idnillah n bɛ nin kɛ ni nin de ye wa i ye dumuni min kɛ ani i ye mun to i kɔ so Isa tun bɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔ mɛ a b'a bɛɛ dɔnniya segin ka taa ala de ma ko nin bɛɛ bɛ kɛ n'Alahu Taala ka diɲɛ ye wa ciden si tɛ yen ka nana ni dalilu dɔ ye ka yira a ka mɔgɔw la ni ala de ma dalilu d'a ma o tuma hali n'a ye dalilu ɲini anw fɛ an tɛ se ka na ni dalilu ye min qibali anfusina ka bɔ an yɛrɛ yɔrɔ la illa bi idhnillah fo ala diɲɛnen kɔfɛ anw ma a ye nin di ka maaw ma u ka sɔn walima u kana sɔn n'ala y'o dalilu min di an ma an b'o yira o la nka ni dalilu ma d'a ma an tɛ se ka dalilu kɔni yira o la o tuma na cidenw y'u ka jɔnya de yira an ye jɔnw de ye an tɛ se ka fosi kɛ ni ala ma diɲɛ di an ma a la o tuma na an tɛ se ka n'aw ma ni dalilu ye fo ala ka diɲɛ kɔfɛ na وعلى الله فليتوكل المؤمنون وكم مؤمن بكان كي جيدا على ديكا ما من دار على لا او تيجي جيتي دا فنوره كني مسبا الله تعالى او ني مرتira ala maka kafiriya jigida fenwere be soro e bolo munti alai wala kama ti babu tawiru shita ni tawakkulu ni yala at-tawakkulu ala Allah parce que jigida baliya ala ka bi makin flanka fodi ni jigida fenwere ka munti alai fenwere de bi bolo e baka mun batu munti Allah ta'ala o kɔrɔ de silamɛ ka fɔta bɛɛ bɛ kɛ ala ye i ka kɛta bɛɛ bɛ kɛ ala ye i garijɛgɛ sirila a bɛ ɲini ala fɛ denko gɛlɛyara a bɛ ɲini ala fɛ i mago bɛ yɔrɔ dɔ de la a tɛ sɔrɔ ni papiye dɔ tɛ maa tɛ se k'a ɲɛnabɔ ni masaba ala ta ala tɛ fɛn bɛɛ ye ala de ye wa a bɛɛ bɛ kɛ ka bɔ ala yɔrɔ ni nin ye maa min jɛ i bɛ fu de kan koyi a tawakkulu ala Allah n'o y'i jɛ ka bɔ dɔrɔn e kɔni b'i kun de fɛ i tɛ fosi ka ɲɛnamaya kɔnɔ ma ala kira ye kɔnɔ ka jiginda ala kan bonya kuma dɔ la ka tɛmɛ adamaden ta kan kira b'a fɔ an ɲɛna hadisa la Tirmizi bɛ na ni mun ye ko n'o sɔrɔ aw b'aw jigida ala kan haqqa tawakkuli jigida ala kan yɛrɛ yɛrɛ la yɔrɔ wɛrɛ la i n'a fɔ kɔnɔ b'i jigida ala kan cogo min ko ala b'aw garijɛgɛ i n'a fɔ a bɛ kɔnɔw garijɛgɛ cogo min k'aw ti kɔnɔ ye sɔgɔmada fɛ a bɛ bɔ a ka ɲa kɔnɔ a kɔnɔbara fɔgɛlen dumuni tɛ yen mɛ a bɛ segin waati min k'a bɛ segin ka na ɲaga kɔnɔ ka sɔrɔ a kɔnɔbara falen ko fosi t'o kɛ n'a ka jigida ala kan ten a ye jigida ala kan de ala fana y'a garijɛgɛ hadisa dɔ bɛ kira b'a fɔ alayhi salam dugu jɛlen ni maa min y'a ka ko di ala ma kala b'i la wasa i ka ko bɛɛ la mɛ n'i ka ko ci ka tila danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ
shube ko kasro ko ma fara nyonka wa ko ti ke feneni ala sago fenati ko beteni aramadde ka ko dala kay kan mi si wasasro meni me ko do ala ka eni segande bi nyona ateken ala sago reference ko tumana mu'mini be kan ke jigida masaba Allah ta'ala deka na وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ko munde be on bali alla natawakkala ala Allah ko on tan jigida alaka mun ban balala وقد هدانا سبلنا كسر الله دي يوم كندا كامبلا كسر جيلي نيكا مسامي يان كندا كامبلا نسر جيلي نسر فرنفسيا لينكا أو كان كان جيجي دا فيوريكا متعالي أن جيجي كان كدالا ديكا كم مبي أم بالي أنت أن جيجي دا مسابا الله تعالى كسر الله دي يان كندا أني مسامي كوني كندا يم جيجي ما أنت كدا فيوريكا نو على تيري مانكا جمانو كونو كباكو كوبا دوبي كي كما دولا يتا فمون فيو ibi mado ya ba damene dugumala de la biele dondoni na la kademoyi do ubi kakai fabi laban ka ke directori na domina ni nomination bora ka kra directori bay a hakli bebe bo ala avec la kasa do mo goni nyon chedi kay nyama de selen fle place minani ko mo go be nko e blara maw nya jagwate maw ka ki go way wajibi de ngayani kayele joni la sey allah taala hatta ni mo go kra ministre en fambi ajigiti da ka fiu ko ala kelen bi se k'ale protéger ka ministre ya pa iba kalama ita kalama ni sera ɲɛfɛ anw fɛ ya cɛ dɔ b'i bolo kɛrɛfɛ la n'o ti muri dɔ ye o ye soma dɔ ye i bɛ seli mais i b'i ka dɛmɛ ɲini o de fɛ o bɛ muntaw d'i ma i b'i mɔ a la siritaw bɛ d'i ma i b'i siri a la hali karo mun b'i ka bureau kɔnɔ a dɔw bɛ wuli kuma dɔ la ka dɔw don a la e ma ye ni directeur kɔrɔ bɔra yen kɔrɔ tɛ don bureau kɔnɔ a bara fo ka karo bɛɛ bɔ yen a bɛ na karo qualité de man d'a ye qualité ko tɛ koyi a sirannen don fɛn dɔ de bɛ dogo karo ninnu kɔrɔ a bɛɛ de bɛ waraka k'a kɔnɔ fɛn bɛɛ bɔ yen o kɔfɛ ka kura wɛrɛ da o de b'an fɛ yan nka o t'an bali an ka misirilanna la a t'an bali ala an ka heji yɛrɛ fana na ni silamɛya fɔra an bɛ kuma n'a tɔgɔ ye mɛ ni jigida ala ka fɔra fɛnnin dɔ b'an bɛɛ bolo an yɛrɛ ye nana ni kayida dɔ ye ko ji gansan k'o tɛ kun f'i ka taa ɲɛɲini de ka da kan i b'i jigida fɛn wɛrɛ de kan o t'a to k'i kɛra kafiri ye k'Alahu taala yɛrɛ ye sababu fɔ kuranɛ kɔnɔ ala ye sababu fa ne baka sababu mun lamaga ni ala ta ti kelen o ba yɛrɛ bɛɛ kan k'i jigi da ala ka sababu lamaga o ye baara de o tɛ ka taa filan ka fɔ fɛn dɔw ta k'a d'i ma ko munna an t'an jigi da ala kan wa qad hadana sublana ka sɔrɔ ala de y'an kanda k'an bila an ka nin sira jɛlen na n b'an bali k'an t'an jigi da o kan na wa anw mina sabali fɛn kan aw bɛna tɔɔrɔ ni fɛn min ye nin y'a bannen ye sa hali tɔɔrɔ ma daminɛ aw kan ka tɔɔrɔ min lase anw ma k'an bɛ sabali a kan parce que an dan b'a la k'an bɛ ala de kɔ an dan b'a la k'an jigi dalen don ala taala de kan wa aw kan ka tɔɔrɔ o tɔɔrɔ lase anw ma k'an bɛna sabali a bɛɛ lajɛlen na ni fɛn o fɛn ka d'aw ye i k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka d'a kan diɲɛ ɲɛnamaya nin yɛrɛ tɛna to yen k'o bɛɛ lajɛlen fana bi taa na. وعلى الله فليتوكل المتوكلون wa ko jigida baw olu k'u jigida masaba ala kan fɔlɔ ye muminenw a y'aw jigida ala kan jigida baw minnu b'u jigi sɛnbɛ i k'i jigi sɛnbɛ ala la ala de tɛ bɔ maa jigi kɔrɔ n'o tɛ i t'i jigida fosi kan k'o tigi bɛ to i jigiya kɔrɔ na. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن ala ko minnu kafiriyara olu y'u kanto u ka cidenw ma an bɛna u bɛɛ labɔ an ka dugukolo sanfɛ kafiru ma ala ka dugukolo kɛ o ta ye sa wa parce que o bɛ nin de kɛ kuma caman i bɛ taa sɔrɔ dugu maga bɛ olu de bolo olu de b'a ɲɛmaya la k'u y'u kanto u ka cidenw ma an bɛna u gɛn ka bɔ nin dugukolo sanfɛ yan i n'a fɔ a ɲɔgɔnna fɔra luti ma cogo min na an bɛ nin gɛn ka bɔ an ka dugu kɔnɔ a ɲɔgɔnna fɔra ibrahima fana ma ni ɲɔgɔnnaw caman yɔrɔ ala kɛra ka gɛnni ko kuma kɔni i ye nin mɛn ka caya suratu anfali yɛrɛ bɛ na ni a ye a y'a gɛn ka bɔ dugu kɔnɔna na ciden fɛn fɛn nana warakatu bun nawfali ye mun fɔ o dama de don ninnu seginnen filɛ a kan nin n'aw ma ta an ka daba d'a ma ka sabali an y'a fɔ cogo min na ka to ten an bɛ n'aw bɛɛ gɛn ka bɔ an ka dugukolo sanfɛ na. walima aw bɛɛ bɛ segin aw kɔ k'aw ka taasira kɔrɔ nin ye ka to yen
abebe je ka fara anka anga ke jo batola kele eno maka banga dugu blad rone shartu gele ci dawni nabi mo na de ko ko joko dabla munu kanka kare ko lu kare munu kabbe boy ni kuma kan ko boy en ngana fora aw mason ka tugu ci daw no fe ka ala bato ka ala kelenya fo ci daw le ka ala bato yi ka toy ka tugu aw no fe aw be ka je ka ke jo bato lay hatta suratul kafiruna jigi sababu deeni wude la ka fara nyon ka kata fa ala kira alayhi salam ambe femi ke demokrasi e wonyo wana do de flani demokrasi ko ta ala ko la moderation fene ta ala ko la anana chugo mene ibato chugo kelen bedel ka fa ala kira alayhi salatu wasalam andara la yekala be man fene se ka angala nun toyinde amba la jambi programme do glan jadwali ambe je ka on ka ala bato dondola ni don were sera ambe be fara nyon ka ke kira ka ala bato ninte demokrasi ala bato la sawa ina fan yira ba fa chugo mena ko ka baraketa o yoro bela law taala e wayu diga ala kiraka qul ya ayyuhal kafirun la a'bud ma ta'budun aw kafiru neti fem bato aw baka femi bato wa aw kana ke bato fenyi fenna ne fene baka femi bato fokata salabana lakum dinukum waliyadin aw kadine bawbulo e kontuno ka aka kala bato a chugolay ne fene bintani bato naw madane tala ne fene ti dawta la fiyo ni de do fuciye de kafo nyoyi fen do be o tise ka fara nyon ka abada la yajtami shay'u wa diddu fen na sinati se ka fala nyon ka minan kelen kono nan ni nyogonaw abata anka dabadama wal mambaw gen ka bo anka dugo kono nan ni flade ira la chiden nuna na فأوحى إليهم ربهم لنخرجن الظالمين فأوحى إليهم ربهم chiden nu damasa ala kaye wayu chiden nu ma mumbe ko tonyole kela fen be dugu kono amina be halaki ka be neutraliser ka bodu konan lanuhlikanna zalimin amina tonyole kela be lajili halaki ka boy oti dore she kafirin nu ko kala yo wayu nga kafirin nu ta kalam abulu nyana fanga bolu la sedi bolu yi amina nu be gen ka banka dugu kono nan ja ala keleno ka aw ka halakili boloda me aw fana ta kalam kafirin nyakise ka bo me anyeti foshila kulo fara ka bo me akuloti foshi fenana nga banyana ka fa be ko be kalama ka surati foshi fena kalam qala ta'ala yawu ci de uma kafir shima bo kalam lan nuhlikan zalimin tonyole kelaw kali ala ba be halaki ka be bodu ko lo sanf na wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim otabane nunu be bolin ko du ko lo sanf ne ala be kla kanani awye ka awde la sabati ni manunu ko fe wasro kafiri bela jeli halakira kaba e manu hana kama o ke chogoy Allah taala ye kafiri be halaki munu kera islami o le tura kulun kono nan ji jigina yoro mi kulun na jo kulu do sanfe ko judi wastawati ala judi kabini kulun sabatirai nu han ko aka mo ma ko ka jigi o jigina ka bo kulun kono de la kana du kulu sanfe ka nyana maya kurada mene ore kama be fo nu ha ma ko abul bashari thani an fa adama ko fe fa flama mi nyerana nu han de do alayhi salam mona parce que jimi nana yedu kulu kafiri be defa abe fen be kabe nyela jiya betun iti fushi ni fen sabati sangolo ani ji ani nuhani akamogo be kulumi kono ni ndamado doko kaloro doko klibinani jiyo deke fen be salin kumami ala sorola kay maradi jima jikatun nuhan ka kulun ka jojudi sanfe o mogo de sorola ka bo abe islamai ashite kafiri ka nyana maya kurawere damine sisa do kolo sanfe ala o nyona de foya ka be kafiri be halaki ku be boy ka kla kanani awye ka awla sabati du kolo sanfe ni manunu halakilen kofe na dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id ala ko mun fleni ko be madeye ma misrana ale ala joroni khafa maqami misrana ala nye wa khafa wa'id ala kababali anaka papali ni lasrani kam iklara kasran onye no kera ete ma halaki bawla kafiru de halakira ku bodu ko lo sanfe otmana awde be to kafiru ko fe ka basigi soro ka sabati soro kana ni nyama ya kuroye da mun kono kada ka nyama ya mandi ka time nyama ya ka islamo da maka nyama ya ko kafiru tuni nyonje otmana kale ala bode ke
nga shartu min bala ni ma misrana ale ala joronye ka kla ka sirale Allah ta'ala ka nasrani fon fenenye no ye jahannama ye na wastaftahu kunna deme de nyini ay istansaru kunna deme de nyini kada ka fana no ka kafiriya ngabu nyina kunni ala kasuru katim islame oka unu ka kafiriya kuma dola abu nyina kunni ala kasuru ko katim islame oka e mali badri kelela kafiru botola minau nabena obinya me usanfe watimi ubefe kasrata kuma mi abu jali kantu ma kayen kono atara alkabade tafinima ko sama kosobe kafoko ala e ba do kabini muhammad nana ya nga sinji betige balmaya beciena mogo makenyo afa amina boka to de muhammadu kele yoro la badri ala amba nyini fe oni muhammadu ni muntai galoyi e ka dato la kene ka o kana sikinde ala yere nana ni fa alkaba krefe ka yere danga kosobe ma bayana ka tayi cinyi abu jahal nga salin kene ka ala ya ka duwa ujabi pasi ma folo musa badri kele yere ka abu jahal ya doyi ni sa kun tigara ka basa ya be kele la ni general sara ka ba kele nyamina ale de kele che fari ale de kele tigi anyema ya ale me kele damna ra yoro mi ma folo mi bina duguma abu jahal kele tobe kera ka dalentu abu jahal amr ibn hisham la'natullahi alayhi aye ala woleni danga ya ala ya jabi wanunu fana kumbe cogo kelen pere la kunna deme de nyini wastaftahu wa yadme de nyini ala fe Allah ta'ala ko mun kera ma won makera karo gelei ma ba ka beta ciena khaba ni khasira beykele karo gelew ani ma baw ala ko ka bedi halakira ka beta ci awere de yanyini ala fe ka ka kiritige ala ye kiritige islamu de kishira kafiru de keram matta ciene na min waraihi jahannam jatigi salin ko barama ban adamne tolat nislame saradi alla fiara ka bo jinya toro bela don to do arjine kono mustarihun aw mustarah minhu ngani kafiri sara geleya bedamne tolat de fleni saya ale ka geleya damne min waraihi jahannam Allah ta'ala ko asale ya kofe ko jahannama de be ويسقى من ماء من صديد كبكلا كلام جيمنا نندو نه جانا ما كنا دون جيني نه من بسولو كيولو كجيجي كبولا نجلسو ودي بفرنيوك نيوي على دلي كفكم من نوي أو منه ونيو نو جلسو دي بفرنيوك كو ديما كيكومي يلا بسكميا نبي ميناتي ميالا بنو جابي دي أما سيسا كو جانا ما نسياني كوفي ko jahannama de be wo be kla kalam min tuguni ni ne jide o de be fara nyon ka duma yatajarra ala ko kabe jini mi ay yashrabu kabe jimi wala yakadu yusiru me kati se ka jini kunu atiti me kan gono fe fiu abe ka da kono min no ka gele me na ya bla da kono kati ti me kan gono o fana jali akana o fana ya da mallajaba were de fana muni jahannama kono don tikile yatajarra'u wala yakadu yusiru kabe jini bla da kono kaba mi ma tisurunya abada jini katime kan go nofe lajabad akene me na foduminin dobe o dunen ko fe min rislin o fana ya nenkele ne a jili sukele nuye abe jaye kan gonona iko nyame ngoni na jari kana fente bo kono kana dala fente bo da fene na kajigi kono barala ni bele jili ni kalelen munu be kono barala lu be toy munu be da fene kono siratolu bolo ko be jigi ni fene adama lajabay muni tasuma kono dun yere fene tikele kil lajaba ire kam mini fene ka dumini sababu ya aha ويأتي من كل مكان وما هو بميت ويأتيه الموت min kulli makan kabo chogola sayabina malla hala bela fen kan ka mogo faga o sababu be ba so saya sababu be bina so parce que ni fem yere mina baga min beni na o kan ka sonjuru tiga kono kasa abjolen do joro mi yere fenena fariya min be amante kanyina mayani kofe wole kama la ko sayabina ma yoro bela me kate safiyo
ja ni toro gelera kumadula ni sara ni islami o ila fialen ja sayabaliya toro do fene koro yi do di farale la jabal wama huwa bimayyit sayabina ma yorobela kote bela matisa kadaka muna la yamutu fiha wala yahya idoni jahannama kono sayate kite dimindo wa nyanama yate kibe nyanama mi fene kedamuna kafri beni chugo de la ala fe jimmi jikelen ko fe dala atsekami ni ya bo fene mi no be ke koma kifa sayabina mano ya sababu bay ala ko ngati safiyo na wa min waraihi nilla jababani fene kofe ja o fene la jaba fitini de la jaba wara bay la jaba min be o jumay adhabun ghaliz kull jababba wara fene bay muni ne minti kilinyi muni kangono sereti kilinyi tasma kembe ki farbe mini muno fene ti kili kull jaba girima wara bay mun fene ka girin katimeni bela jelenka o bayra jahannama la jaba degré re combien comme an ka tasma nunu be degré donné 100 degré ou be 200 degré ou be hali 360 docteur ou bolo degré ou be wala saka microbe ou fa nga jahannama degré combien afora ama fode wanta do anti fe kado kadaka ni kira kafiri de ede bina tabwa kalama jahannama korona amba yini masabala fe ala kanan se jahannama ni korona ajimini la fiatal abdumini kele la fiatal hatta li dumini min beddi mazakumu yiriden zakum ta'amuna fi jurumunto ka dumini eni tasma donan ka yirula babbe fa nga zakumu yiri lili rebe jahannama di kon min ka'ari jahannama yere kolon dun zakumu yiri lili bende wani tasma yere magoloba ale yiri yere fanati balu wa yiri de Allah ta'ala ko ka keleme ko mi shetana kungolo yoro an shima shetana yi me be ba do ko fenche nyuma konite wa ko zakumu yiri den kembe ina fo shetana kungolo wal masa kungolo bi chugomena fenche nyuma te ala kira ko alayhi salam ni yiri den tige ni nungu na je jifitini dobe ne zakumu yiri den tige o jifitini ko ni ya toni dugukolo sanfe ko fo ka jien wuli seneke fenchite nya tuguni dugukolo ka me jahannama kono den ka bolo ko beta ko de o zakumu e bodi dun adamene tasma ya bejigi kono tasma bi kono ngaji kalando erebe ya bisi kono ro mi nugo ibien ifurwa pape noni ka belabo abe ngaw bela mi no fe ibe klaki bolo sama tugunu ko ka do ere dima o mumbe dima hali nyeda abba bela jelenjeni yana ka se kono baram yashwil wujuh kabi nyeda bela jelenjeni isan fala tasmai dugumala tasmai samara min bi sena jahannama ibe dumini min ke tasma ji min be min fene abela jele tasmai ere tasmai ibe tasma chela e bol la jaba kononan herbe yorojme wani be fokunde adamadin kanya kasra kle yani kasaya donje ngani bela jele nata ma min be samatige ma kafli tasma la wode ka chan kateme arjina srabe ira ma mina kaw kadonin kono bisalamin amma yini ala fe munu mina do arjina kono ala kan farawlo munu meta tasma kono ala kan be kishika bolu wati sirambe bitani bila inshallah ni masabala yi wati wira irana anya bla yoro mina tay mayina ala fi ala ko wati irana ala ka duskun noroni qur'anai ala ka kanye daluye ala kana kankal daluye ambai ni masabala fi ala ta'ala kan waya dama ala kan gishi ala kan tanga ala ka dina dama kan gishi ka wata sumama هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال المبين ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء الذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. نستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف وهم بيتوا كفريا مصباح تعالى وكان أو تعالى كالأخلاوة كفر أو تعالى كالكيوة ومصر أو تعالى كفر دم كالكروجات أو بالبرو فلكننا وكفر مثلين كلمة إكو بوريجين كرماد ويبوريجين وكفر كلمة إنه بوريجين نفهم يقول بوريجين لكاتون إذا بوريجين بوريجين ما أنا في موضوع يعني في يوم لا بوريجين كذا كثير دوام كفر بلادين ولكمين اشتدت به الريح نفيا نمكنها كبول ba wuli don ko ka bɛn e ka bugurijɛ tondo ma Allahu taala ko fiɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen cɛ ko ka taa ka bɔ yen munna ka da ka kafiri ka baara cayara cogo cogo ko sabati yɔrɔ t'a la hali ni ye baara ɲuman kɛ diɲɛna yan kuma dɔ la Allahu taala b'i ka baara ɲuman dɔ ye ni ka fara i garijɛgɛ kan walima ka fara i si yɛrɛ kan walima ka tɔgɔ dɔ yɛrɛ ta k'a d'i ma i ni ka kafiriya nka fɛn min ye i salen kɔfɛ i ye baara fɛn fɛn kɛ i tɛ taa fosi sɔrɔ i ɲɛ kiyama kɛnɛ kan وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا الله تعالى كو عليه نبلك كافر وكبار الله يفهمونك كاي بارا نبلا جلين يلما هباء منثورا إن فوقوانقوان ni gwangwan dona ka kila ka push finye faraka aba jensen ka ta chogomi ko kafiri ka bara be ketene barajiti ka barala lasliti ka barala sinsi yoroti ka barala mawma ka bara maka Allah taala jeti kama kala kirala dege sallallahu alaihi wasallam ni bara ni keli ibeta soro kiyama kene ka fushitinye blanyela fushitinye bla korofenana ore kama Allah taala ka misalana abinin gushi ko mamunun kafiriyara utigi Allah taala ma o ka bara kelembe ina fo bugurijɛ tonba o ye bugurijɛ toni min kɛ k'u ka baara kɛmɛ ko bugurijɛ ni fiɲɛ ba wulila ka kunda o buguri mugu nin kan a b'a bɛɛ lajɛlen jɛnsɛn cogo min ko sabati cogo si tɛ kafiri ka baara la i n'a fɔ fiɲɛ mana wuli k'i kunda bugurijɛ kan na la yaqdirun Allah taala ko tina seyre foshila mimma kasabu kabo fena o ye fe min bara ala shay foshila
okoro ka keta fenfembe ku yake u bolo ti se kada kan tuguni kada ka fiye ye bara ni bece kata nai akalama yana fo buguri fene taba kada fara sanfelal o buguri taba ye bara ke ba do de yo nga ye buguri keli min ke faraka buguri be sabati ya ni fiye ka wulide ni fiye wulila be buguri ni bece ka fara langolo toyi o buguri tumba katina se ka fushi de soro aka buguri ni talila aye buguri blali min ke malgra ye bara chaman bak aye segana bara chaman bak ngani fiyan wulela kabi kunda buguri ni ka ko ka bela jelen jense la yaqdiruna mimma kasabu ala shay u ye fenwo fenke kutina se ashitali koro utina se ka shila jelen bara ka daka na famaya la sinsi yorota la sabati yoro fanata na ذلك هو الضلال البعيد Allah ta'ala ko ni ne fili ko fili min bala na yoro makaja kadaka kuma kera kafiri fe ani munafiki ay baro ke Allah ta'ala jati kama aw ka don islamaya la folo o ko fe o ka baro sigi sigilando ka munyi ala ko sigilay ngani mason ki ka bara sigi ala ko sigilam kama e ga bara beta ke ina foni buguri mugu tomba fara sanfe ni fiye wulila ba bele jelen jensen chogo minakata don galaw yode fo ka kuma kana ko shurutu qubul al a'mal shartayn an ka dɔn baara minɛli shartu ko shartu fila de do maa ka baara kɛ i ka taa sɔrɔ ɲɛ kiyama kɛnɛ ka ala ka sara d'i ma i ka baara kɛ i ka taa sɔrɔ ɲɛ alaw taala fɛ alaw taala k'i tanu ka baraji ta ka d'i ma ko baara minɛli shartu ko shartu belebeleba fila de b'a la a shartu fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye i ka baara ka kɛ khalisan liwajihila i ye baara min kɛ a kɛ alaw taala jati kama yɛrɛ ma k'i ka baara la waso ma k'i ka baara la mɔgɔw k'i mankutu ni si ma y'i ka baara kɔnɔna na nin ye shartu fɔlɔ ye shartu filana i ka baara ka kɛ nɔrɔbila ye alakira ye baara kɛ cogo min an yakuna amalu tabi'an lima ja'a bihi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam alakira nana ni baara kɛ cogo min i fana ka baara kɛ alakira ka baara ladege nka n'i ye baara kɛ ala kama i ma alakira ladege fu de b'i bolo walima i ye alakira ladege baara ma kɛ alaw taala kama fu de b'i bolo fo ni shartu fila bɛɛ ka ye ka baara kɔnɔ ɔ komi ni shartu fila ti kafiri ka baara kɔnɔ o de kama alaw taala ye ni misaliya gosi maa minnu kafiriyara u tigi alaw taala ma k'u ka baara kelen bɛ i n'a fɔ bugurijɛ cɛba k'a kɛ fara sanfɛla la ni fiɲɛ gɛlɛn wulila a b'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye olu yɛrɛ ye buguri min bila fara kan k'u tɛna se ka fosi sɔrɔ ala k'o de ye fili ye ko fili min dalen don kɛnɛ kan wa i ka dɔn ni maa ninnu bɛ tɛgɛlankolonya ka b'u ka baara bɛɛ la u tɛna sara sɔrɔ a la ka da ka baara ma kɛ alaw taala jati kama na alam tara alaw taala ko yala imma yewa walma imma don anna allaha yakado kafalu taala khalaqa as-samawati wal arda bil haqq alaw taala yesan fara wolum fla bedan ani dugu kolo wolum fla kalaw taala ya bedan ni ciede yala imma yewa an ko alam tara ani alam taraw ulumunu bi qur'an kono ngabi koro dama dota ni fɛn min kɛra ala kira ka waati la alayhi salatu wasalam ni alaw taala ko alam tara o kɔrɔ ala kira yala i ma dɔn walima i ma ye wa ka da ka kira ala kira ka waati la sallallahu alaihi wasallam alaw taala b'a fɔ yala i ma ye wa ɔ walima yala e ma a dɔn ka da ka ala kira kɛra ka waati la alayhi salatu wasalam nka ni alam tara min fɔra ka sɔrɔ a ma kɛ ala kira ka waati la alayhi salatu wasalam o kɔrɔ bɛ taa kɛ yala i ma dɔn walima yala i ma kabakoya wa alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil yala i ma dɔn walima i ma kabakoya wa i tigi alaw taala ye mun kɛ samasotigiw la alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadra al maut yala i ma mɔgɔw ka kibaruya sɔrɔ walima i ma kabakoya mɔgɔw la minnu bɔr'u ka duw kɔnɔ ka sɔrɔ bajɛti camanba don saya ɲɛsiranya kama o tumana yan ta la dan ni ma kɛ ala kira ɲɛna nin kɔrɔ bɛ kɛ fɛn fila dɔ la kelen yala i ma dɔn wa walima yala i ma kabakoya wa k'a fɔ ko alaw taala de sanfara 7 dilan ala de ye dugukolo 7 fɛnɛ dilan bilhaqi ni tiɲɛ ye ala de y'a dilan nka kuma dɔ la kuma kan se ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ala kira ye ciden de ye k'a lase an ma alaw taala bɛ kuma dɔ ɲɛsi kira ma sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ alaw taala ka laɲini de nin fɔ ye ka mɔgɔ ye i n'a fɔ suratu talaqi daminɛ la alaw taala bɛ mun fɔ ya ayuha nabi iza talaqtumu nisa fatalliquhunna li'iddatihin e nabi ɲuman n'aw ye musow furu sa
kuma damnera ni alakira ye mais kuma taalen ya ala y'a kɛ jama de idha talaqtumun nisa n'aw ye muso furusa fatalliquhunna li'iddatihin aka muso bila u ka lidasigi kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ kuma kan tɛ alakira ma yan sallallahu alaihi wasallam alakira kɛra ciden de ye k'a lase sahabaw ma ni maa min bɛ fɛ ka muso bila i k'a bila ni sariya ka bila cogo ye o de kama Allahu taala ye nin fɛnɛ fɔ alakira bɛ kabakoya a kan k'a dɔn tiɲɛ don mais siga tɛ alakira yɔrɔ la abada sankolo danni ni dugukolo danni na ala de ye sankolo dan ala de ye dugukolo dan alakira dalen b'o la sallallahu alaihi wasallam o tuma alakira ti siga ale kɛra ciden de ye k'a lase an bɛɛ ma yala i ma kabakoya walima i m'a dɔn k'Allahu taala de ye san fara 7 nin dilan ale de ye dugu fara 7 fana dilan bil haqqi ni tiɲɛ ye o b'a yira sankolo kɔrɔtalen tulo ma t'a kɔrɔ mais mun y'a kɔrɔta tiɲɛ de y'a kɔrɔta dugukolo fana b'a dugu ma sabatilen don a tɛ ka lamaga ni an ye mun y'a sabati ta o ye tiɲɛ kelen de ye o de kama yahudiyaw n'u ka yahudiya u fana sɔnna ni aya ni u sabatira u yɛrɛ fana b'a kuma lakale alakira delila k'a ka sahaba dɔ ci alayhi salatu wasalam n'a bɛ f'a ma ko abdullah ibn rawah a bɛ fɔ minnu ma ko silamɛya poyi daba maa minnu ye poyi da silamɛya kɔnɔ maa saba don abdullah ibn rawah o y'a dɔ ye Ka'b bin Malik o y'a dɔ ye Hassan bin Sabit o fana ye a dɔ ye nin saba de dɔnna ko alakira ka poyi daba sallallahu alaihi wasallam alakira selen Khaybarakaw la hijira san 7nan Khaybara dugukolo kɛra alakira ta ye mais nakɔ ye yahudiyaw ta ye n'u ye nakɔ ni sɛnɛ tamaro min bɛ bɔ a la u b'a tila 2 ye u bɛ tilancɛ di alakira ma alayhi salam u yɛrɛ bɛ to ni tilancɛ ye san o san alakira bɛ dɔ de bila ka taa niyɔrɔ tamaro ta Khaybara yahudiyaw fɛ yen a ye Abdullah ibn Rawaha ci k'a ka taa niyɔrɔ tamaro ta ka na Khaybara yahudiyaw fɛ yen san o san nin baara de bɛ kɛ mais Abdullah ibn Rawaha taalen komi yahudiyaw tɛ tiɲɛtigi ye janfantiw don danaya t'u kan fiyewu o ye alakira ka sahaba kɛ nin wele kɛrɛfɛla la Abdullah ibn Rawaha k'o ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye taara wolo fɛn jumɛn na ko komi alakira ye ci ka na anw ma alakira yɛrɛ ɲɛti kɛnɛ kan sallallahu alaihi wasallam o tuma la tamaro min filɛ nin an ma tamaro caman sɔrɔ ɲinan an bɛ fɛ ka mun kɛ an bɛ tamaro nin tila 3 ye anw bɛ tilancɛ ta alakira yɛrɛ bɛ tilancɛ ta sallallahu alaihi wasallam a tɔ an b'o d'e ma nka i ka taa fɔ alakira ye dɔrɔn ko tamaro ma den ɲinan kosɛbɛ nka sahabakɛ ye mun fɔ i n'a fɔ n'a kɛra an ye an bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn cogo min hata ale remise min n'an b'a sɔrɔ sanni feere kɔnɔna na maa dɔ de ye ci taa ka fɛn san ka na n'a ye i taara ka fɛn san bitigitigi ka remise k'i ye e min ye ciden ye e ta t'o remise ye o e ta tɛ an caman b'a dun yan mais i ta tɛ abada mun y'i ci o de ta y'a ka wari ye k'a da ka e ka taali dama bitigitigi fɛ remise tɛ sɔrɔ a la i ye remise sɔrɔ ni cɛ ka wari de o tuma na i bɛ segin ni wari ani remise ani mun sanna i bɛna bɛɛ di fɛntigi de ma nka remise nin bɛ y'anw nɔ kan wa an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a tɛ y'an nɔ kan an yɛrɛ b'an koro o kan o y'an ta ye kuma tɛ fɛntigi yɛrɛ ka fɛn ye a la mais alakira alayhi salatu wasalam a ka sahabakɛ ye nin de baara kɛ ci sira fɛ a ko yahudiyaw ma k'ala ka danfɛnw bɛɛ la aw de ka ko ka go ne ye ka tɛmɛ ala ka danfɛnw bɛɛ kan ala ka danfɛn bɛɛ hali lɛ ni wulu ka di ne ye ka tɛmɛ aw yahudiyaw kan ne ka alakira janfa kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ni aw ka nata ni fitinin ne ko wallahi n t'a kɛ a ye nin kuma min fɔ yahudiyaw yɛrɛ y'i kanto sahabakɛ ma k'an fana b'an kale ala la ala ye sankolo kɔrɔta n'an ma bin anw kan ko dɔ wɛrɛ si tɛ ni tiɲɛ de tɛ ko sankolo nin kɔrɔtara yangalen don anw kunna ni tiɲɛ de yahudiyaw yɛrɛ ye nin sabati k'a da kan nin b'u ka kitabu kɔnɔ Allahu taala seginna o kelen pe de kan fana ka kitabu kɔnɔ yan n'o ye kuranɛ ye ko tuma alakira ma dɔn walima a ma kabakoya anna allaha khalaqa samawati wal arda bil haqq ala ye sankolo ni dugukolo dan ni tiɲɛ de ye o b'a yira k'a fɔ masaba ala ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye na in yasha kona ye Allahu taala jɛ yudhihibukum Allahu taala bɛ tɛ aw n'aw ye k'aw bɛɛ sasa ka taa n'aw ye wa ya'ti bi khalqin jadid ala bɛna ni danfɛn wɛrɛ ye ka bila aw nɔ la n'a ye ala jɛ danfɛn fɛn fɛn bɛ dugukolo sanfɛ ala b'a bɛɛ neutraliser k'a bɛɛ sama ka bɔ dugukolo kan wa ya'ti bi khalqin jadid Allahu taala bɛna ni danfɛn wɛrɛ ye yala o ka gɛlɛ Allahu taala ma a man gɛlɛ ala ma ka da kan jinɛw ye san 2000 kɛ dugukolo sanfɛ yan ka sɔrɔ an fa adama ma dilan san 2000 jinɛw y'a kɛ a jinɛ dɔw bɛ tiɲɛni kɛ ala b'u sama ka bɔ yen ka na ni dɔwɛrɛ u bɛ tiɲɛni kɛ ala b'olu bɔ yen fo ka taa se an fa adama danni ma
o de kama ala kelen k'a fɔ mɛlɛkɛw ye ko n bɛna adama dilan mɛlɛkɛw siranna parce que jinɛ minnu kɔnna adama ɲɛ dugukolo sanfɛ olu ma dɔwɛrɛ kɛ ni jeli bɔn tɛ ani tiɲɛni o ko ala ma yala i bɛ sɔn ka danfɛn wɛrɛ dilan ka bila dugukolo sanfɛ wa baara tɛ minnu na ni jeli bɔnni tɛ ani tiɲɛni wa ala ko ne bɛ mun dɔn aw mɛlɛkɛw t'a dɔn jinɛw dilanni ka kɔrɔ ni an ye ala ye fɛn o fɛn dan a bɛɛ de ka kɔrɔ ka tɛmɛ an fa adama kan hali mɛnɛmɛnɛ ani soso ni dimɔgɔ ninnu dilanni ka kɔrɔ ala fɛ ka tɛmɛ adama adama dilannen ala fɛ ala ma dilanni wɛrɛ kɛ danni min kɔfɛ o de kɛra an fa adama ye o de kɛra ale dilannen ala ma dilanni wɛrɛ si kɛ tuguni o de kama ala taala y'an fa adama dilan ka bɛn i n'a fɔ diɲɛ lansara selilen kɔ tile ma bin fɔlɔ mɛ lansara jiginna an fa adama dilanna ka bɛn o waati de ma ala ma danfɛn wɛrɛ dilan o kɔfɛ o tuma na an minnu dilanna ka tugu an fa adama kɔ danni sira fɛ ala taala fɛ aw minnu bɛ yen ni aw ɲana aw ɲana aw yɛrɛ de n'aw tiɲɛna a b'a k'aw yɛrɛ de fɛnɛ na n'a ye ale ala diya ko se masa don a b'aw bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ dugukolo sanfɛ ka na ni danfɛn wɛrɛ ye k'o bila dugukolo sanfɛ mun ni aw tɛ kelen ye hata hali ni sɔrɔw ni fɛnw jateminɛ danfɛn dɔw bɛ yen o tun bɛ dugukolo sanfɛ mɛ u tɛ yen tuguni e yɛrɛ b'o jaw ye i b'a fɔ yɔrɔ dɔ la danfɛn dɔw kun don u tun bɛ ɲɛnamaya la dugukolo sanfɛla la mɛ ala y'u bɔ yen hata hali sisan n'o nɔ kelen tɛ yen ɔ ala y'olu bɔ yen k'o remplacer ni danfɛn wɛrɛ ye ni anw fana ma sɔn k'a to ala ka daba d'a ma k'ala b'an bɛɛ sama ka bɔ dugukolo sanfɛ ka na ni danfɛn kura wɛrɛ ye ko k'olu bila an nɔ la na wama dhalik o baara kɛlen alaw taala fɛ k'o ti ko gɛlɛn ye alaw taala kan wama dhalika ala allahi bi'aziz o baara kɛlen ka aw bɛɛ sama ka bɔ dugukolo sanfɛ ka na ni danfɛn kura wɛrɛ ye ala fɛ k'o bila dugukolo kan yan k'o ti ko gɛlɛn ye ala kan a bɛ se ka gɛlɛya de ka faamu na mɛ alaw taala ka masaya kɔnɔna la a ti gɛlɛya parce que invention de ka gɛlɛn ka tɛmɛ fabrication kan fɛn min tɛ yen ka na n'o ye o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ ka kɔrɔlen ka segin a kan ye ɔ anw kun tɛ yen ala nana ni anw ye o ma gɛlɛya ala ma kuma tɛ n'an bɔra yen danfɛn wɛrɛ dilanni ala fɛ k'o bila dugukolo sanfɛ o bɛ gɛlɛya ala ma cogo di a misaliya lajɛ dɔrɔn e yɛrɛ bɛ sa waati min na i bɛ don dingɛ kɔnɔna na kalo 6 walima san 1 dugukolo b'i fan bɛɛ don i yɔrɔ si tɛ to yen hali kuma dɔ la aw bɛ to kaburu sen na aw yɛrɛ bɛ taa bin dingɛ dɔ ma bɛɛ b'a dɔn ko dingɛ kɔrɔ don mɛ aw b'a sen ka ba tɛ fosi dingɛ kɔnɔ aw ti koloya ti kasangeya ti siya kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bannen don dugukolo fɛ mɛ kolo kelen bɛ yen mɔgɔw ɲɛ t'o ye n'o tɛ o kɔni bɛ yen a ɲaminen don bɔgɔ la alakira ko alayhi salatu wasalam ko ni dugukolo ye adamaden bɛɛ dun yɔrɔ kelen bɛ yen ka t'o dun dɛ ala ye dilanni daminɛ o de kan wa kiyama kɛnɛ kan ala bɛ segin an danin ka o kolonin de fana kan wa an bɛɛ sarata k'an bɛɛ tunu dugukolo kɔrɔ ala bɛ tila ka na n'an bɛɛ ye n'o ma gɛlɛya ala ma danfɛn kura wɛrɛ dilanni k'o bila dugukolo sanfɛ wa ma dhalika ala allahi bi aziz k'o ti kɛ ko gɛlɛn ye ale alaw taala na wa barazu lillahi jami'a kiyama kɛnɛ kan ko bɛɛ lajɛlen bɔra ka na yenge masaba alaw taala ɲɛkɔrɔ ayiwa azhara kulluhum amama allah adamaden jinɛ dantanfɛn bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ alaw taala ɲɛkɔrɔ wa nufiqa fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun ni burufiyɛ wɛrɛ kɛra alaw taala ko bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'i jɔ ale alaw taala ɲɛkɔrɔ wa barazu lillahi jami'a bɛɛ lajɛlen dan kɛnɛmayara ka bɔ dingɛ kɔnɔ k'i jɔ alaw taala ɲɛkɔrɔ tasuma ye mun jeni ka ban a bɛ wuli k'i jɔ jilafɛnw ye mun dun ka ban o fana bɛ wuli k'i jɔ avion yɛrɛ binna ni minnu ye ni fan kelen si ma y'a tigi la kiyama kɛnɛ kan k'a fana bɛ wuli k'i jɔ adamadenw y'o adamaden ɲɔgɔn min fana su don ni buru fiyɛra k'a bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ o tuma na bɛɛ wulila bɛɛ jɔlen don i sen kan alaw ta ala ɲɛkɔrɔ na فقال الضعفاء ما من لا فلين كندو جينا كل يو كانتو للذين استكبروا من كرا يربو يبوي كوتو نينما يكونون وكرو ماني إقامة كلاندين كرامغو walma fɛn wɛrɛ batoba kalande ani fɛn wɛrɛ batoba karamɔgɔ
olu de bina ɲɔgɔn jalaki daminɛ kiyama kɛnɛ kan minnu kun lafulen do n'u kun tugulen do u batobaw kɔ k'u to diɲɛna ya kiyama kɛnɛ kan ko ni wulili kɛra o maa lafulenw de b'u kanto maa minnu bɛ yen k'u kɛra maabaw ye diɲɛna ya ko lafulenw de b'u kanto o ma inna kunna lakum tabaa an kun tugulen do aw kɔ k'an to diɲɛna yan dɛ anw y'aw de ka kumakan na bato ya anw y'aw ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ waleya anw sɔnna hali n'an nin bɛ bɔ a la aw kama an y'o baara kɛ k'an to diɲɛna ya anw ma tugu maa wɛrɛ kɔ diɲɛna ya ni aw tɛ maa minnu lafura k'olu de b'u kanto maa minnu bonyara diɲɛna olu ma فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء كم أنت قرأوا كدنيا أن يوبتوا أو يفهم فينا فأنيا بلا جلنك يلا أنفلك يا مكنا من كالك الله جبا كمبورة يلا وبسك كالك الله جبا دوتا كبو أنكوا حنا ما بني فتين درون من عذاب الله من شيء فم فتين درون كوتا كبو على الله جبا لا أنكيا yala aw munun kɛra maabaw ye diɲɛna ni anw y'aw bato aw bɛ se k'o fitinin ta ka bɔ anw ka ala ka lajaba la haza huwa yawmul hasra nin de ye nimisa dɔ ye ɲɔgɔn jalaki don o de fana daminɛlen filɛ maa nin minnu kɛra kɔmaw ye diɲɛna ya olu ni maabaw minnu batora diɲɛna ya ni olu ka ɲɔgɔn dalajɛ ye ani ɲɔgɔn sama-sama kiyama kɛnɛ kan ala ɲɛkɔrɔ mɛlɛkɛw ɲɛkɔrɔ dantanfɛn tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ anw de tugura aw nɔfɛ an y'aw bato an y'aw sago bɛɛ lajɛlen k'aw ye diɲɛna ya nka lajaba kun bɔra dɛ don ma kɛ jahanama yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ nka finteni y'i kun da an kan k'a da ka san 50 jɔ daminɛra tile kɔrɔ o ye lajaba fitinin ye k'a sɔrɔ jahanama kɔnɔ don ma daminɛ fɔlɔ mɛlɛkɛw yera an ye minnu tɔgɔ mɛn an tulo la diɲɛna ya an ɲɛ kun ma da u kan janin de ye ala ka mɛlɛkɛw ye an bɛ ɲɛ bɛ da mɛlɛkɛw kan nin don o lajabaw de kun bɔra jaw bɛ tigɛ siranw bɛ kɛ farikolow bɛ ka yɛrɛyɛrɛ maa nun b'u kanto maabaw ma aw bɛ se ka ala ka lajaba dɔ ta k'o bali ka bɔ anw kan hali n'a ma bonya fitinin dɔrɔn min adabillahi min shay ala ka lajaba fitinin a k'o ta k'o bɔ anw kan na qalu kuma banunu y'u kanto law hadana Allah ni ala ye anw kanda kiyama kɛnɛ kaya ka sira yira ana kanti do lajaba so kɔnɔ tuguni la hadainakum an fana bina aw kanda na tugan kɔ an bɛɛ lajɛlen na jahanama so devier an na taa yɔrɔ wɛrɛ yala o kuma b'a la o t'a la dɛ maa bi jahanama devier k'i to diɲɛna ya mais i selen kiyama kɛnɛ kan n'i ɲɛsira masa fosi t'a to k'i k'a jɛ maabaw ye nin de fɔ kɔmaw ye law hadana Allah ni ala ye anw kanda ko nin ye an bɔlen jahanama sira kan an ti don a kɔnɔ tuguni fiyewu la hadainakum a y'aw hakili sigi an fana na sira dɔ yira aw la aw ti jeni an bɛɛ na taa an yɛrɛ sɔrɔ nɛɛma so kɔnɔna na sawa'un alayna ajza'ina ma bamunun batura diɲɛna ya olu y'u kanto kɔmaw ma manin kiyama kɛnɛ kan ko ni aw ma se ka sabali a jaza adamu sabr ni aw dɛsɛra sabali la walima ni aw sabalila yɛrɛ ma lana min mahis anw tɛ se ka jɛnkɛ fiyewu ka bɔ tasuma nin taasira ma nin y'an donnen jahanama kɔnɔ nin kɔni natigɛra Allahu ta'ala fɛ inna haza kana shay'an maqdura inda Allah ala ye nin natigɛ ka ban fosi tɛ anw bɔ jahanama sira kɔni kan sa nka ni Allahu ta'ala kɔni hinɛra an na ka sira wɛrɛ yira an na mun tɛ tasuma sira ye an b'a la tugu an nɔfɛ an bɛɛ na taa warijinɛ so kɔni kɔnɔna na nka yan'o waati cɛ aw sabalilaw aw ma se ka sabali o jɛngɛyɔrɔ si t'an bolo ka bɔ jahanama nin kɔnɔna ma dɛ nin ye e yɛrɛ dan bɛ mun na ko bɛ n'i kun ma bɔ kiyama kɛnɛ kan nin y'o yɛrɛ ka jigilatigɛ kuma taalen ye k'a lase i ma na ko belebele yɛrɛ y'i kanso nin bɛɛ ye fitininw de ka kuma ye turu sera sɛtɛnɛba yɛrɛ ma mun yɛrɛ batora diɲɛna ya ko turu sera a ma wa qala shaytan ko sɛtɛnɛ yɛrɛ y'i kanto lamma qudiya al-amr waati min ni ko bɛɛ latigɛra kaban
ala ye kiritige karsawo kera kini yan fanfe maw ya ita do arjina kononan o karsawo kera numa yan fanfe maw yi jahannama konin kera aw sabati yoray shetene anaka jama bele jelen toro nyogon ka kiyama keneka ala ye kiritige bara nyuman keba o kulu saraw duma aw kaddu arjina kononan allahumma rabbi ala kan soro jamal bara jugu keba uluni kamana gwame nyogona u benye shinan do shetene ma kada ka nye de bato kanto nyana ya anyanga bolu bele jelen so shetene de kama ya anye fula fara ala ka shetene de kama hali sinji utigara mbolo ne shetene de sababu yayi amba nalala ka sobe ke ne shetene de ka kuma kai otmana bebi nye shetene ma afana be wuli ki jo aka minbar sanfe abina ka diskuru kala wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr ko shetene yi kanto wati minani kunya bela tigera ko bebana atotoro ale fene ka diskuru ye kabini kanto aka mogoma ako chogod inna allaha wa'adakum wa'ada al-haqq qala ya awla yuru nyonya tinya la yuru nyonya la de ala ko naw sara bebe wuli kiyama keneka amake galo yende anteni kiyama keneka wa ala ko ni mami nya bato kanya bodo arjina kononana ko fene make galo yende munu nya ala bato jena no yu tato ya arjina kononana inna allaha wa'adakum wa'ada al-haqq ala ye awla yuru nyonya tinya la yuru la o make galo ye fiu aha wa wa'adtukum ngane la yuru min ta o ye nyena fa khlaftukum ya borotoya ngana to me ma dade nye la yuru min ta nyena ni la yuru wuyale ala ya ta dafa ne shetene in ta boroto aha wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum nga nyenga la yuru boroto dallu be mbolo de ko bere kuntene shetene bolo aw shika dallu kunten bolo aw ka ko fo wajibi aw ka tugun no fede nga nya woleli min ka yenga wole kande jabi no tene ma bereta ka yala machine no fe na ma tugungo na wukunci wal mambaw bolo karimbaw senkaro mate meneni ma cede illa an da'awtukum fastajabtum nya wole doro abesna kanga wole kan jabiti no tene ma jagoya de ni nya ka disguru kono na kuma ude ay kuma damene ni ala ya wala yuru nyogonya ala ya yuru time aya dafa ngane shetene la yuru minta kanto nyana ya kombe au kuma boke ma keneka la yuru ka nya boroto nga dallu kunte au shibolo ne shetene ka kadaka nya wole dama ayenga wole kan jabi aha wala taluni فلا تلوموني أو كان نجلك يعني ولوموا أنفسكم أيو يركون جلكي نعم مما شدة كشتنا دي نود على ذكر صوبي نامنا دو جهنم كنايا على ذكر صوبي نامتنا دو على كنما سكنايا على ذكر صوبي ني على كتنانا أو كان نجلك ده أيو يركون دي جلكي كذا كنما ما شدة كويا كي كتبون كتاسرا ما أنا بمصرخكم نتي أو كلمة جنباي بي مغيثكم نتي أو كلمة جنباي بي ده كفمنا تورو دوتا كابو أو كا نشتنا تسال وأو فنتسك نفنا كلمة جن وما أنتم بمصرخي أو فنتسك نشتنا كلمة جن يرون يجي لا تيجي سكرو دما نيا يساد نيجي سكرو ما دليك كلام فلو أما دليك كابرا هل يجي يكون يا كافر با nabina kuma ka jamana kono denw fe abulan nata galonka ay sabali sanware mbeni kawe kasro chietala me ibelan nata dimi min bi duskuna abo sama ka boy nga shetene kan diskuru e jiglatige diskuru dai kadaka be shetene koma benyana ko shetene de bina tanki shikiya makena e kishi bayere mana ni kuma sulu kuma fiye jiglatige nanada aw kana ne jelaki ayawere kun jelaki ma shi ti se ka ne shetene kuma bobi ne fene ti se ka ma shi kuma bo aw tene kuno magembayi ne fene te aw kuno magembayi aha inni kafartu bima ashraktum min qabl inni wa ne shetene kafartu kafriyara bima ashraktumuni min qabl aw yenne ni fenwere min fara nyanga ne kafriyara ma ne redambe ala ni na koy
aw ye fɛn wɛrɛ min bato kɛrɛfɛ ko ye ne shetene ka ko ɲɛ wa n b'a fɔ aw ye bi ne yɛrɛ t'o ko la nin ye ne kafiriyali ye ka bɔ o ma nin y'a bannen ye dɛ jo fitinin kun bɛ fɛn fɛn bolo a kan b'o bɛɛ de ma maa fɛn fɛn kun dan b'i ka fɛn na i b'a dɔw kuru ka bila i posi kɔnɔ a dɔw sirilen b'i kan na a b'i ka mabili la a b'i ka butigi kɔnɔna na e yɛrɛ y'a yira ala ta ye tiɲɛ ye nka karisa fɛnɛ sɛbɛ dɔɔnin fɛn o fɛn bɛ yen n'a batora ala ta'ala tan'a la ko shetene kan b'a bɛɛ ma hali sanatigiw ani kɔntorɔtigiw ani tɔgɔfɛbilatigiw maa min bɛ yen k'a ka shetene bonyara hali a tɛmatɔ la maa t'a ɲɛkɔrɔmatigi yɔrɔ dɔw fana yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ yan o shetene bɛ bonya dɔw bolo n'a bɛ bɔ don min dugula maa si tɛ bɔ kɛnɛ ma ko karisa bɔ dɔ ye bɛ yen a kelen de bɛ bɔ dugu kɔnɔ hali bagan t'a ɲɛkɔrɔmatigi shetene bonya fɛ a dɔw bɛ sa fo ka tile 3 kɛ maa ti fariya k'u ka dayɛlɛ ka taa su ta ka bɔ yen a shetene tɔɔrɔ dɔ kana na i sɔrɔ olu fɛn fɛn y'o bato kɛ ka fili ala ma shetene kama shetene kan bɛ olu de ma wa aw ye fɛn wɛrɛ min bato ka fara ne shetene kan ko ye ala dɔ ye ne yɛrɛ kafiriyara o fɛnɛ ma kɛnɛ nin kan yan dɛ nka nin bɛɛ la n kana n tɔgɔ mɛn maa da ko ne shetene de nɔ don inna zalimin k'i k'a dɔ yɛrɛ kuntɔɲɔbaw lahum adhabun alim ko lajababilen bɛ u nɔfɛ kiyama kɛnɛ dɔnnikɛla dɔ y'a yira ko hali nin kuma yɛrɛ fɛnɛ shetene ka kuma de maa minnu kafiriyara ala ma ka kɛ yɛrɛ kuntɔɲɔba ye k'an bɛɛ bɛna don lajaba kɔnɔ ko waati nɔgɔya dɛ ne shetene bɔra ya de ka taa diɲɛ na ala ka lajaba bɛ cogo min na ne bɛ dɔ dɔn a la nka aw t'a dɔn yan'aw ka se jahanama kɔnɔ n b'a fɔ aw ye jahanama kɔnɔna nin man di han ko duman tɛ yen a ye nin fɔ kafiru ye yan'u ka se jahanama kɔnɔ dɔw y'a yira ko ala ka kuma de ye kuma laban ye inna zalimina lahum adhabun alim k'i k'a dɔn yɛrɛ kuntɔɲɔbaw ko lajababilen bɛ u nɔfɛ a mana k'a fɛn o fɛn ye shetene kɔ taama ye bɔnɛ de ala k'an kisi a nɔfɛ taama ma na na جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم ala ko waati kelen ko maa min limaniyara ale ala ma ka tila ka baara ɲuman kɛ k'olu bɛna don arijinɛso kɔnɔna na o arijinɛso fɛnɛ ko kɔɲɛw de bɛ boli boliya dugumala bɛɛ lajɛlen na minnu donna a kɔnɔ k'u dunmɛlen don a kɔnɔ ye bi izni rabbihim n'u tigi alaw ta'ala ka diɲɛ ye kafiriw olu don kan jahanama kɔnɔ o de ye nin shetene n'a ka maaw nka silamɛw olu fana bɛna don arijinɛ kɔnɔ cogo min na ko de ye nin maa minnu limaniyara ala la ko ka tila ka baara ɲuman kɛ ala ko olu donna o ka arijinɛso kɔnɔ ka wa kabini taatɔ mɛlɛkɛ de bɛ bila i ɲɛ a kɛlen bɛ komi perezan n'a bɛna don sali kɔnɔ o tɛsi de b'a ɲɛ hali kan ka sigi yɔrɔ min na i ka sɛsi bɛ mabɔ fɔlɔ i ka sigi n'i sigira a bɛ tila ka tɔrɔ ka gɛrɛ n'i ye hali n'i bɛna don i ka mobili kɔnɔ i yɛrɛ bolo t'a dayɛlɛ maa dɔ de bɛ yen mun b'a dayɛlɛ n'i donna a bɛ datugu i da la o ye diɲɛ ta nin ye yan nka i t'a dɔn k'o ka bon fo ni maa wulila i nɔfɛ dɔɔnin yɔrɔ i yɛrɛ bolo ma nin dayɛlɛ dɛ nka n'a bilenna i kɔ don min i bɛ fɛn dayɛlɛ mun t'o ye diɲɛ ta laban y'o cogo de ye nka arijinɛ ta mɛlɛkɛw de bɛ bila i ɲɛ nin ye aw pilasi ye ala ko aw k'aw sigi yan bɛɛ b'i sigi i ka pilasi kan yɔrɔnin kelen a bɛ bɔ mun kalama jɛgɛ biɲɛ labɛnnen don mɛlɛkɛw bolo ka na di aw ma ziyadatu kabdi hut ko nin ye aw ka dunan fana ye i n'a fɔ ni dunanw jiginna an kan yan'an ka dumuni giriman dilan an bɛ siri teliman dilan cogo min na k'a d'a ma mɛlɛkɛw fana ka dunan fana telima arijinɛ kɔnɔ yanni dumuni yɛrɛ kana k'o ye jɛgɛ biɲɛ de o de bɛ d'i ma e b'a dɔn jɛgɛ biɲɛ kolo t'a la fasa t'a la i y'a bila i da kɔnɔ dɔrɔn o y'a tɛmɛlen o tuma na o bɛ du i fɛ yanni dumuni duman yɛrɛ kana ko k'a d'i ma ko maa minnu donna arijinɛ kɔnɔ alaw ta'ala k'olu bɛna dun a kɔnɔ ye biizni rabbihim n'u tigi ala ka diɲɛ ye aw bɛɛ ka titiri fonse b'aw bolo a garantilen mɛri si tɛna jɔ aw da la k'a fɔ ko nin ye maa wɛrɛ ka parisɛli ye o banna diɲɛ na yan i bɛ so min kɔnɔna na i yɛrɛ de halala don ala y'a d'i ma i bɛ dunma kɔnɔ a n'o so ɲɔgɔnna caman k'a ta k'a d'i ma ko nin ye kelen de ta ye ka sababuya kɛ baara ɲɛna nin ye ala fana ka sara ye na tahiyyatuhum arjina kɔnɔdenw ka foli fiha arjina kɔnɔ ye salam ko ye salamu alaikum de salamu alaikum k'u bɛ ɲɔgɔn fo arjina kɔnɔ ni salamu alaikum de
ndilla kan fi ngo salamu kana goye hanni arabu ka goye salamuni kana goye bara abe arabu kan la me arabu ka folite arabu be nywan foni kan chamai foli ke chugo were muti salamu alaikum yere anga dine maw be nywan foni salamu ye yan chugomi hal arabu fe dine maw de fena ka foli wi note munun ta konoi ulu chaman ti nywan foni salamu yere anga salamu be fo ma mbala segini fenre muti ali salamu alaikum era ba don Allah taala ka kelen ka adama glan foli folo min dona da salamun alakira sallallahu alaihi wasallam annana kasru arabu bi nywan foni chamai an'imu sabahan an'imu masaan masaa alkhair sabah alkhair nunun chaman be arabu ka folila alakira na le anana ni salami assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh afoko kilimpe ye baraji bisaba sara assalamu alaikum barajita wa rahmatullah muga wa barakatuhu bisaba yeni fokat du nyona afoba na jabi baga abela jelembe baraji bisaba da falen sara enga dobe fo assalamu alaikum e ba ko mumba ni je o bayre ma salamu ni fam wal assalamu alaikum e ko malikum masala matare assalamu alaikum wa alaikum salam wa alaikum ndodo alaka kishi bika naka hinena ka barka ifene bala segi o nyogona kishi kele ani hineni barka ka bwala yorola ko bika ngani ko malikum masala o koro kishi ti ka hineti ka barkati ay nambo koro do ame nyonga malikum masala la menewa o bayranta koro donde salamu alaikum be jabini wa alaikum salam de malikum masala mutare Allah taala ko arjine kono deun ka foli salam ay salamu alaikum na ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت. ألم ترى أن الله ضرب مثلا الله تعالى قال كرم صلى الله عليه وسلم أقول يلا إما دون والما إما كبكويا كالي الله يمثلا ورغوشي مونين دون انتكلي ومثلا يفنجمي ko kuma kan yuma misaliya mathalu kalimatin tayyiba kuma kan yuma ko misaliya ka shajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fi sama kuma kan yuma ka misaliya kelimbe iko yiri junyuma o yiri junyuma ka lasili no ya liliu yu turulendo dugula kusobe nga bolo ko lube sanf ibn abbas ko tamaruju de ko do tamaruju ase tamaro ni finya cira cogo ite tamaro bulu bine ya dugumalala tamaro bulu te bine ni finya cira ngani yiri be bulu be sekabi me ni finya cira tamaro bulu te bi bulu koni me seka fara me bulu te bi ore kama ala kira ya misala yake yuko salama ke dusugo me cogo mena Allah taala ko yala imaye ayem misala ya gushi kuma kanyuma misala ya ko kelembe inna fo yiri junyuma allasili no ileli o sabatilen o tijigi yogo few nga bolo nunu ko lube sanfe kuma kanyuma wa kalimatu tayyiba sadaqa alakra ko kuma kanyuma foli ko sarakati bod o ko ray kan nin dabla e ka dangali dabla e ka kuma jugo fo dabla muwata binanai dondo Isa sayyidina Isa alayhi salam anaka mogo be tamana dugo kono nan ko lede barla yoro ka sunku nyakoromati al khinzir le isa isna ki kanto lemate ko salamu alaikum ko kishibi mako kaba ko ara o ko isa ma don ko ledo akonya don ko ledo ngani magrin ka salamu fo mina kuma mi fo sisa ko teke kuma kanyumai ala dunya blade kanga kuma kanyuma ina fo ni demsanu ye wuluye esgo be nyuma fama nyumante ale fene sirana kana juguman fo nyuman nola kasna kan nyuman ne fo kabla juguman nola ala ko kuma kanyuma misaliya kelembe iko yiri junyuma abeden alasili no yelele o turulen bolo nunu ko be sanfalala aha wakabeden watibe tuti ukulaha kullahin adem bina watibe natigi alaka gney akeleme ina fo yiri min dente kotige abeden watibe parce que yiri chaman be jiko de babla sansa dengo kelena note na doye a halala ji soro ado be se ka den san kono shenfla ema yamba fo bamanangana ko sanna na sunsumbe den samma na sunsumbe de o koro ni jima kotige sunsuna san kalo tan fla be den na dro
wati ba be fere wati be dengura do ya wa yiri junyuma ka dembe na wati be kate kotige bi izni rabbiha nati ala kajne aha wa yadribu Allahu ala ko nin cogo de la kale be misalaya gosi adamaden kuma dɔ la i b'i sigi k'i yɛrɛ waaju ala ye yiriju ɲuman min fɔ yiri jumɛn do est ce que kuma laɲini yɛrɛ yiri ye wa nin bɛɛ b'a la kuma dɔ la ala kan tɛ yiri ma kumakan ɲuman ni ala y'o mun fɔ ni la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala y'o de misalaya d'e ma walasa i k'a faamu aw ka dugu yiri duman a bɛ nafa min lase aw ma ni sɔnna ni kumakan ma k'a fana b'o ɲɔgɔn de nafa ta ka d'e ma wa k'ale ala bɛ misalaya gosi kuma bɛɛ adamaden ye walasa i k'i sigi k'i miiri k'i taasi ka koɲɛw segin ka taa alaw taala na. wa ko yiri jugu yiri min ye yiri jugu ye o fana misalaya alaw taala fɛ kumakan jugu o misalaya ala fɛ ka shajaratin khabisatin o misalaya kelen bɛ i ko yiri min ye yiri jugu ye dɔnnikɛlaw y'a yɛrɛ ko ye hanzala yiri dɔ bɛ yen ko hanzala a dundala man di a kasa man di a dundala a kelen bɛ komi yiri dɔ tun bɛ yan ko kasiya kasa goman b'a la n'i y'a yiriden bila i da kɔnɔ i bɛ tile bɛɛ kɛ fɔnɔ na a yiri dunni dama hali dɔw bɛ n'u y'u nɛn d'a kan i bɛ fɔnɔ de o yiri ju ɲɔgɔnnaw de ko don yiri yɛrɛ kasa man di wa den min fana n'i ko i b'a dun ko den ɲuman tɛ o de shajaratin khabitha yiri jugu don o ta bannen k'a yiri lili bɔlen don dugu kɔrɔ k'a da kɛnɛ kan o jutu sat a lili de bɔlen don a kɔrɔ k'a da kɛnɛ kan o kɔrɔ yiri fɛn fɛn bɛ yen k'a lili tɛ dugu ma f'a lili dalen don sanfɛ o tɛ fiɲɛ nabaliya ye wa ni fiɲɛba nana dɔrɔn a bɛ sin ka yiri ju nin labɛn ten o b'a yira kafiri ka baara bonyara cogo cogo barika tɛ kafiri la nkalon fana ye yɔrɔ minɛ cogo cogo ko barika t'a la don dɔ ala bɛ wuli kafiri kama walima nkalontigɛla kama a b'a kɛ i n'a fɔ a ma deli ka sigi yen ko tuma la kumakan jugu o misaliya y'ale alaw ta ala fɛ a kelen bɛ i n'a fɔ yiri ju jugu yiri min fana bɛ yen ni a nafa ka dɔgɔ a lili poyilen don k'a da dugu sanfɛla la ma laha min qarar ko sabati cogo si tɛ yiri min ka da kan ale lili banbalen tɛ lili turulen tɛ dugu yɛrɛ la hali yiri min bɛ yen n'a lili bɛ dugu kɔrɔ mɛ a lili bɛ woyo ka taa ani yiri min bɛ yen k'a lili bɛ dugu sɔgɔ de ka jigin bɛɛ b'a dɔn k'olu banban cogo tɛ kelen mun lili bɛ dugu sɔgɔ ka taga an b'a dɔn fanga b'o de la ka tɛmɛ mun lili bɛ woyo ka taa i n'a fɔ sɛnɛkɛfɛn dɔ bɛ yen mun bɛ woyo cogo min na ɔ kuma tɛ nin lili yɛrɛ dalen bɛ sanfɛ a tɛ dugukolo yɛrɛ fana kɔrɔ ala ko ko sabati cogo si tɛ o yiri la wa kumakan jugu misaliya kelen bɛ i n'a fɔ nin yiri suguya de n'i ta kɛra kumakan jugu ye i ta kɛra laɲini jugu ye ala tɛ barika don i ka lahala si la e ma ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ala ye jahanama yira ale la k'a y'a ye a donba caman ye musow de arijinɛ yira ale la k'ale y'a ye k'a donba caman ye a ka manton fantanw de musow y'u kanto ala kira ma ko mun y'an se jahanama kɔnɔ ka tɛmɛ cɛw kan ala kira ye kun fila de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko takfuruna al-ashira wa takfuruna al-la'ana k'aw ka fisiriwaleya barika de ka bɔ furuso kɔnɔna na hali n'aw dɔ la kelen cɛ ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ kɛ aw ye n'aw ye fɛn ye cɛ la don min mun man d'aw ye k'a b'a fɔ ko kabini donni i ka furu la don min est ce que n delila ka hɛrɛ sɔrɔ wa o kumakan ko bɛ kɛ sababu ye ala bɛ dimi kɔrɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ tasuma kɔnɔna na a filanan wa taksuruna la'ana k'aw ka dangali fɛnɛ ka ca a bɛ bɛɛ danga muso b'a cɛ danga a b'a den danga ni furu yɛrɛ gɛlɛyara muso ma kuma dɔ hali a wolofa a ka danga bɛ s'a ma ko ni ne ye nin tɔɔrɔ fɛn fɛn na maa si nɔ tɛ n'a fa yɛrɛ tɛ o ye danga barilen ye fa yɛrɛ fɛnɛ nin fila fɛn fɛn fɔra ala kira fɛ a bɛɛ ye kumakan de afatu lisan nɛn ka kojugu de ye nin bɛɛ ye fisiriwaleya a bɛ bɔ yan wa dangali ye k'a fɛnɛ bɛ bɔ yan kumakan jugu misaliya dɔ de fɛnɛ nin a y'a fɔ b'a lase tasuma ma i n'a fɔ yiri jugu nafa t'ale la cogo min na kumakan jugu fɛnɛ ko nafa t'o fɛnɛ fɔli la o cogo kelen na na يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت
kalau taala be mau sabati mamunu liman yara ni kuma kan sabatile fil hayati dunya ni wala kama matama ya kan ni bo wazi mana kan chama ni alaka sallallahu alaihi wasallam adamadum be safende ka inyana ma aramunka tabiuna ka wati chekoroba do dale abisa ya sakrala adewna nala korika ka foko la ilaha illallah amaseka alors que misiri seliti fa ko abe sun islamé bad alhamdulillah mais adalin saya glana dewna nala korika kelmatu shahada do adakona amase ako dew ma kaytanga warita kana ode hamime ne labbi katime la ilaha illallah fone amase kafo abe dew nyana bana bato ka bana mana juga kumaro la be jua hakilika ko dod jawte nyana maya kono femi kun kanu ka bo ayoro abugo de ira sisa akasa ya wati wan bebe tengoy ikan nyana maya la femi ka bo yibolo inninte bo abada ni ma ira mogola e bo de ira mogola han no soro mogoti kalama ibe sa ko de kuma kan so idapa amma son kafo fodendo de tara warta kana dama chakoroba dale atura baga wari josha nyeda la na disi ayake yele musa musa yi meleke jigina ka wati de ka ni sama ka yele nai amma se ka la ilaha illallah bo ada kono na bayra ma chamman be tisi kafo kada ka nyina ma ya taga ke alakoka Allah ta'ala kan bo de ma